Ntaro madame ne yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ. Cogo di tan? Asetu ye baara bila. Ah, alhamdulillah. Dieu merci. Oh, e yɛrɛ ma lafiya. O tɛ lafiyalen. O t'a bannen ye. O t'a bannen. Mun wɛrɛ b'o kɔfɛ tugun? A y'an suɲɛ ka taa. Jumɛn? Ne m'o faamu kɔni. A ye e suɲɛ wa ou bien a y'an suɲɛ? N m'a bamanankan faamu kɔni. E fɛ ka mun fɔ? E David, e tɛ ne cɛ ya? Ne ye ne bolofɛn suɲɛ ka taa, a m'an bɛɛ ta suɲɛ. Ba. Ne ka bijou a taara n'a bɛɛ de. Taara ne ka bijou. O t'a bannen ye dɛ. Hali bi dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ mun ka jugu n'o bɛɛ ye. Wali pare wari miliyɔn 10. Ka wari ta ne boso kɔnɔ ka taa n'a ye. Jumɛn? Ne bɛ ka sugu de wa walima i ka kɛnɛ kɔni fosi t'i la kɔni Fifi i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni ne ko Fifi mɔgɔ hakilima jumɛn de bɛ sɔn ni baara sugu yɛrɛ ma miliyɔn 10 ka n'o bila so kɔnɔ k'a kɛ ko foyi ma kɛ. Salam alaikum, nouvelle duma kada aw tulo kan couche nakara bébé couche la samalanyo qualité ko kon kuma banna o ni yɛrɛ ye couche in don denmisɛnnin na cɛmannin b'a don musomannin b'a don ni yɛrɛ y'i tɛgɛ d'a kan a fraîcheur de wa douceur de wa a emballage non kabako do wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na boutique baw i n'a fɔ Shoprite Tonio Market ni maa min fana mako b'a camion fa santa la walima ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ ni o ye 76 92 18 67. Boss, ça va? Ouais, ça va bien, merci. Bonsoir. Oui, oui, c'est moi. C'est la première personne. Ok, merci. Allô? Diallo. Merci toujours. J'espère qu'il y a un document bien sur le Ouais, je suis au flanc de boulot pour l'instant. Mais dis donc, tu as fait du très bon travail. Ah, mais il faut l'intérêt. Mimi boulot, il faut qu'il contente ni pour aider. D'accord, bien fait. Mais attends, comment nous avons un pour y fêter? Ça mérite d'être fêté. Ah, fêter il y a un autre à tirer là. Les fleurs Dakar présentement, je suis une amie volta à ta dire pas comment on fait. Ah? Madame. Toi, tu ne changeras jamais, toi. D'accord, pour l'instant. À marketing. Ciao, ciao et bisous là. Ne ko o ma bangi yɛrɛ nafa ye jumɛn ye jamana in kɔnɔ sa e ko fɔ ne ɲɛna bangi nafa ye jumɛn ye
Fifi ne bolo ɲɛnamaya kɔnɔna na adamaden n'i bɛ kɔrɔ i ni hakili de bɛ kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn min e ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi e ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ wa e yɛrɛ hali i tɛ maloya ka nin bɔ i da kɔnɔ k'a fɔ ko 100000 ka n'o bila so kɔnɔ. Non Fifi e tɛ miiri wallahi e tɛ miiri. E tɛ miiri e tɛ mɔgɔ gasi sigi wa e tɛ mɔgɔ tasibali ye. I b'a dɔn Asetu ma ne sago kɛ hali wallahi a taara ni 10 millions in na o tɛ foyi ye a kun kan ka so in yɛrɛ fara kan k'i to a kɔnɔ k'i ɲun ka taga n'a bɛɛ dɛ o kɔni o tun y'a bɛɛ bannen pewu. Fifi e tɛ miiri yɛrɛ yɛrɛ wallahi e tɛ miiri sinon ne ye kuma bɛɛ fɔ e ɲɛna denni ka ko la yan ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ ɲɛna n y'a fɔ ɲɛna denni kun c'est à dire depuis ne ye denni kunkolo ye a ma diya ne ye. Hali don min na a ye kolankolon in kɛ fauteuil kɔnɔ n ye nin kuma bɛɛ fɔ ɲɛna. I nana dɛ a bɛ tan dɛ a bɛ ton a don n m'a fɔ ɲɛna a donni kelen kama n ko ni problème bɔra ko la a kuma kana fɔ n ɲɛna n kana sigi a kɛnɛ kan wa n da tɛ don a kuma la n m'a kuma fɔ ɲɛna a bɛ tan nin n'i ko i t'i cɛ kumakan bato i cɛ kumakan bɛɛ y'i bolo fufalaki de ni problème min y'i sɔrɔ i kelen de b'a ɲɛnabɔ i ni cɛ t'o ɲɛnabɔ bilen dɛ ni tulotigɛ ma fali sɔn wallahi bɔgɔli b'a la sɔn i kelen ka kungo de b'i bolo dɛ n da t'a la wa n tɛ ɲininka n da tɛ don a kuma la. David Alaouma David ni e tɛ mɔgɔ tɛ ne bolo David Ndiemba. Wallahi mɔgɔ b'i bolo k'i dɛmɛ mun ni ne tɛ kelen i jija ka sin to yen fɛn kelen min bɛ se k'i dɛmɛ sisan kɔni i sen fa biribiri i ka taa polisiso la i ka taa kuma fɔ ye sinon ne kɔni ne da foyi tɛ nin na. David ne taara polisiso la polisiw yɛrɛ bɛ enquête la ne b'u ka appel dɔrɔn de kɔnɔ. Ayiwa ni polisiw bɛ enquête la ka ban an t'a to polisiw ma han. I 1000000 ta i bɛ taa nin lakale yɔrɔ jumɛn han ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn mɔgɔw ka 1000000 ta ɲini i ka taa d'u ma dɛ sinon kɔni kaso ta o de b'i sen kɔrɔ wa n'i taara kaso la ka na i jigi da n kan ko n bɛna t'i lajɛ ko ma ko ka taa dumuni d'i kan depuis sisan i bɛna taa kaso de la o kaso la taga in fana kana na i jigi da ne kan ko ne bɛna taa dumuni d'i ma dɛ ayiwa n bila ka bolo. Chokani yere faga nyani ye choma nyani labando Adama yabe tende jama Fama ala mana komi ke jonina Joninu sede Fama ala le Ala tala balina koke jama Miri Nisirana nisaya mabo idi malodu yaro Papa, maman ne kera ni temela maman la salon on a sigilé mes cachets là. Aïda, depuis quand elle veut donner la soirée, on va se remettre à gauche. Oui. Papa, ça va? Voyage d'où? Ça a été? Maman sigilé mes salon on a ouvert cachets là. Et fana sigilé mes ano i doucement à go. Maman ne kera. O tɛ diyagoya ni ba ko k'a tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn kuma fɛn fɛn mana fɔ a ɲɛna ko fɔ ale ta a filɛ ne problème min na sisan a kelen de don ne da foyi de t'a la. O ye mun problème ye tuguni? Ne ko d'ailleurs e kun bɛ min depuis ne nana ne ni ma ɲɔgɔn ye. Papa, ne kun taara cours privé de la ni ma da la i bɛ se ka surveillant wele k'a ɲininka. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne bɛ ladilikan minnu d'i ma so kɔnɔ yan ani ne bɛ kuma minnu f'i ɲɛna n'i m'a minɛ sɛbɛ la mun ka di ba la n'Ala sɔnna a ɲɔgɔn wɛrɛ b'i sɔrɔ.
Ne ɲɛ b'a la finalement mɔgɔ si tɛ ne fɛ du in kɔnɔ n'o de don ne fana bɛ taa papi fiyɛ. Internet. Sama ko. Bastula. Wala gra fumay. Wala kire. Eti sigu. Iyo yi voyage. Ni mata yan fe, ibita yan fe. Ale ka sigi ten koy. Il fana sa. Avec le togo di. Voyage, ndara voyage la, mais amaba. E kon mo den nete fama obe. Ko ni anu kuma téléphone na kuma be me o tiga présence bore. Nyambe sa. Zena mena me anu yami e kama me me. Okay, nyambe chai. Ade me tibaro. Ya ndenge be. Idi jama ko fi ko ka. Idenge jarabi len dus. Ka jarabi. Awo. Akorola ka so ni mo fo ka jarabi. Eri bi idenge dem senetu kuni ngoy. Ayi si ganyere ngonte do wore don. Ijije ki préparer. Yala sisi sira. Eri ba gina fite de donné. Toujours on perd de nous. Et surtout denko. Mi dono e toro. Mi don eredi. Salut. Salut, ça va? Abchokodi Gafou. Tu vas bien, ça va? Sur où tu l'as fait à Kadi? Voilà. Il n'en a mouiné. Ah bon. Donc, courage, il a focus au niveau là. Je peux te tenir compagnie? Bien sûr. Ok, parfait. Sinon, c'est comment, ça va? Et voilà. En fait, nous avons une excuse présentée là pour la fois dernière. Je sais que je me suis mal comporté, mais Akila famille a connu. Suis-je pardonné? Oui. Ok, ça marche. Mais, Oui? on est là, il va nous communiquer. Gafou. Ne Akila ne kuma benya for ena. Ou bien ere mago be jumene là au juste. Il attend de nous dire. Il va considérer. C'est tout? Et mago bo dorone là. Ok. Tu as mon temps, ok? D'accord, super. Bon, je pense pas que je vais dans la lecture de est-ce qu'il était dans Déjà? Oui, je vais tout là-bas. D'accord. Nous à la prochaine. Ok. Même une petite câlin. Gafou. C'est bon ça. Ok. Bye bye. Ami, il appelle que tu il a mis ça et tout acheter dans le Japon. Maroko robina, mon événement. Ah, aja. Aja nega ko ka chance san way. Nous dit que coca chance, c'est la raison pour laquelle nous n'y sommes pas. Nous bénons les faire la donne. Est-ce qu'il va reconnaître David? David Jumé. David, quel est? David, village là. Village David. Et puis le pire dans tout ça, c'est mon patron. Ami,
E barakura min daminɛ I bɛ fɛ ka fɔ de David don o chef ye. Kosɛbɛ. Ok, o tɛ problème. N bɛ ne ɲininka question kelen pe dɔrɔn. I bɛ David fɛ toujours bɛɛ. Non, ne teri ni fête. Ami mi dɔn sa, n kɔni bɛna mun f'i ɲɛna. I kasibatɔ de bɔra village la ka se ne ma yan Bamako. David y'a sababu ye. Ko tɛ ko la ma min da I kan. A y'i ka diɲɛlatigɛ détruire k'a kɔ don I la Ami. Tout ça k'a fɔ k'i bɛ non, n'aime pas dans tes rêves. K'a fɔ k'i bɛ segin David ma. Ne chaud. N b'o f'i ɲɛna. Ne teri ni, e m'a faamu. I filɛ ka mun fɔ nin o dusukasi kelen kama o de la fɔ ne k'an venger David la de. K'i venger la. Mais regarde, David ye ne abandonné bɛɛ ɲɛna ka na Bamakɔ yan ka na vie kura kɛ wa a ka vie ɲɛna ye ne ta tiɲɛnen don. I yɛrɛ m'a fɔ ko a bɔra village la ka na Bamakɔ k'a ka vie dilan et tout. I y'o fɔ yɔrɔ. David y'a ka vie dilan cogo min na e Ami I tɛ se k'i ta dilan ten. Han? A ɲinɛn'i kɔ. I tɛ ɲinɛ a kɔ. A réussi la cogo min na e Ami tɛ se ka réussi ten. Han? Ɲɛ b'a la dɛ. I bɛ ka ne dusu labɔ dɛ. N bɛ mun f'i ɲɛna David ko a b'i kunna pewu. Est-ce que I tulo bɛ n na? I k'i concentrer I ka cɛ ma. I y'a mɛn wa? Ko n ka cɛ wa? E yɛrɛ ma da n'o furu in yɛrɛ bɛ bɔ yɛrɛ. Ami! I kɔni tɛna k'i bɛna an sigi an malo kɛnɛ kɔni kan o. Mariage min yɛrɛ sera ka ban. Ça fait I bɛna I ka cɛ k'o to yen nɔ David kama. Ami sabali sa. Ala kama sabali sa. E tɛ k'a faamu ne. Ne ye faamuya o. E tɛna fosi de fɔ ne ɲɛna. Ne tɛ mun dɔn. I y'a mɛn wa? C'est vrai e tɛ k'a faamu. Depuis ne ye cɛ ye, depuis ne yɛrɛ de ye David ye, ne Ami ka ko bɛɛ de ɲagami na. N tɛ ka se ka foyi de kɛ n yɛrɛ ye tuguni. Hali baara a bɛ ka diya kan. Ami, s'il te plaît, ni sujet in bila. I concentré I ka mariage kan. I concentré I ka mariage kan dɛ. I tulo bɛ n na. David ko n tɛ fɛ ka mɛn I tulo la bilen. N tɛ fɛ ka mɛn I tulo la bilen Ami. N tɛ fɛ ka mɛn bilen dɛ. Ami tɛ miiri dɛ. David ye mun kɛ ne ɲinɛna o kɔ kelen. E ɲinɛna o kɔ. Ni e ɲinɛna kɛ ne ma ɲinɛ. Mais n'a David ko n'i donna la don o don a bili kunna ne t'i kɔ dɛ. N t'i kɔ bi n t'i kɔ sini. I kelen I b'a kɛ ni yɛrɛ. I y'a faamu. Parce que ne bolo n ko mun n t'a dɔn ko kolo kari don. Cɛ ka nin bɛɛ kila o bɛɛ la I bɛ tila fɔ k'i bɛ cucu k'o nɔfɛ. Han k'i bɛ tila ka I ka mariage to o cɛ kama. Ami fɛn min n'a ye fɛn fɛn k'i la tuguni I yɛrɛ de nɔ don. I kɔni kana se n fɛ yen ko David ko kuma ou bien ko fɛn wɛrɛ. Ni kɔni sera ka ne faamu a bɛ diya ne ye dɛ. Ne kɔni ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn fo ne k'an venger de. I venger n'o de ka di I venger n'o kɔni tilala. Moi, appelle-toi ça.
Vous te rappelez ta couille? Oui. Comment tu vas? Comment tu vas? Ça va? Ça va. Qu'est-ce que tu fais? Toujours bien habillé. Pas plus que ça, hein. On dit quoi? Ça va, on est là. Toujours plus belle. Ah, pas plus que toi, hein, tu sais. Ça va? Ça va. Et chez toi? Ouais, ça va, mollo mollo. Hmm. Ma voix bien. Oui, non. Qu'est-ce que Bobby? Elle m'a fini bien fini. Ouais, il fait chaud. Il fait de plus en plus chaud dans ce pays. Dis-moi, où sont tes gorilles là? Ils ont pris leur journée. Je leur ai donné leur journée. Ok. Je savais que tu devais venir quand même. N'est-ce pas? Bien sûr. Bon, il y a toujours. Ce qui veut dire qu'il y a quelque chose à raconter. Mais bien avant, je suis venu un peu savourer ton petit nez là. Toi, tu es un sacré flatteur. Toi, tu es un flatteur, finalement. N'est-ce pas? Bien sûr. C'est à propos de Fifi. Ok. Tu sais définitivement Kasso Mandougouen. Ben oui. C'est vrai, ça te prive de la liberté. Mais c'est à moi aussi pour regarder qu'il y a Clissi qui a fait un chamagnon là-bas. Donc, tu dis tout là. Non, moi, je ne fais pas. Non, je devais te laisser là. Non, pas du tout. Tu te rappelles d'Ahmed? Oui. C'est Ahmed qui m'a demandé de te faire sortir. Exactement. Quand tu as fait Ahmed, il a fait un chamagnon là-bas. Ah oui? Ouais. Je vous écoute. Actuellement, je sais combien de litres d'eau Fifi boit par jour. À ce point? Tu sais qu'elle avait une fille? Non. À 2100 de la 115 ans. De plus en plus, mais toi, tu mets pas toi. D'où tu sors tes informations là? Toi, tu oublies que c'est toujours Ousmane? C'est comme si tu m'offrais du miel à boire. Otabe, j'ai une surprise pour toi. J'adore les surprises. J'adore les surprises. Qu'est-ce que c'est? C'est pour vous? Faut lire. C'est pas vrai. Mais comment t'as eu ça? Comment t'as eu ça? Tu sais, c'est une vraie mine d'or, ça. Oh, non, viens là. Tu ne fais que m'épater de plus en plus. Mais comment tu fais? Comment on peut ne pas t'aimer, toi? Je ne peux pas ne pas t'aimer. Je travaille avec Fifi. On tenait tellement ce contrat. Ni à mettre bien sur moi, Fifi Béouli qui est Karasagi Dakola Katabrakerola. Ni contrat, ni comment. Bonjour madame. Bonjour Assi. Ça va? Ça va. Bon, ma femme est quoi? Aïe. À la maison, ça va? Ah bah, nous corons là. Suite ma sora là. Il y a fou de ma sora là, Lisa. La radio engarsiga la madame. Un bout de haut. Allah radio.
Bayereye Yani kita kejuya baye muneti bara Bayereye Fifi n'est rien sans ce contrat. Fifi Braquero n'est rien sans ce contrat. Tu m'épates. Mais ne te réjouis pas trop. Il y a beaucoup aussi à faire. Je t'écoute. Son mari David. Oui. Je commence à ne plus le supporter. Ouais. Et pourquoi? T'es amoureux de Fifi ou quoi? Bon, t'es un doué là, ni Fifi comme ils l'ont fait. Ouais, il faut que tu aies un numéro sur le braquet de Kilena. Bon, il y aura des Fifi, Journée, RMBT. Elle a détruit ma vie. Et cet amour-là s'est transformé en une haine féroce. Moi, j'ai fait 10 ans en prison, privé de mon avenir, privé d'une femme, privé des enfants, tout. Et je suis de tout cœur avec toi. Tu pourras compter sur moi dans tous les sens. La femme, qui m'a est la fille. Je vais commencer d'abord à aller voir sa fille, Aïda. Mais Yamoche, je vais la rendre veuve. Il n'y a pas de souci. C'est comme tu veux. Tu me dis ce dont tu as besoin et c'est ok. Sans souci. Mais Fifi, c'est moi qui gère son cas. Ok? Il n'y a pas de problème. Elle a tout à toi. Il n'y a pas de souci. Bon. J'ai envie de m'allonger. Tu viens? Bien sûr que je viens. Et je viens en courant. Hein. Yani kita kepa de sagoya ye muneti bara de monebola wari te soro labi fika bara lu te soro labi fika bara muso te soro labi fika bara de monebojona bara kani tonya bara kani bara de be monebofa fika bara kani sobele be monebojona anye kele bila kele te dinido kele te mogo badu fana donfa anye kele. Bonjour. Eh, Tonosoul. Oui. Somogo. Rossi. Basité. Ça va. Ah, ok. Il est d'où? Oui, ça va. Ça va. Oui, c'est Mayambi. Bon, juste me casse là. Ah. On va profiter quand en même temps quand on a ici dans le ça. Et quand on a ici dans ça. Tu signes un peu de bambou. Ah bon? On a deux idées là. Nous les modèles courants à Lyon. Ah. Ok. Wow. Quand même, c'est joli, hein? Non, vraiment, c'est gagné. C'est que tissu n'est pas dans les gars stylé. Basé en tambour, en sang, tissu, on y mogotenga ou l'arrêt. Ah, quand même, on check. C'est gagné. Il va lutter. Même ça va. Ça va d'oron? Eh, c'est babo. Il m'a fait la bête. Eh, il m'a pas ni ça va. Ah, ok. Nego, nega chigara chogodi. Et ton souli. Oui, il nega barayoro de foro ti ai. Je sais, ma kalama. Mais madame, tu es phénomène de. Ton souli, ne femme. Akadne fana kane femme. Ya fama. Ya nega barayoro de antes ko mau keana. Mais madame, qu'est-ce que la femme a fait?
ne fɛnɛ mena kɔnɔ dilan de ya. Je suis en train de perdre mon temps. Ni tɛ ko in na yɛrɛ de. A fɔ n ɲɛna dɔrɔn ou bien. Tɔnɔsori e ka ne faamu dɔrɔn man. I y'a mɛn n bɛ tila k'i jaabi. D'accord. Sinon o cɛ ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de. An k'u bila mana kɔnɔ. Ah d'accord. An ka taa comptoir la kɛ. Ok. Ne dabali banna to tɛ kulonkɛ tuguni dɛ. N'a fɔra ne bɛ n ka mɔɔw to yen ka tugu e kɔ e bɛ da o la. An dun kɛ mana kɔnɔ. Ok. Sinon vraiment tu as un bon coin. A bɛ kɛ cogo di? An bɛ k'an débrouiller yan. Du courage. Merci. N'i ye ninnu kala kɔni i yɛrɛ bɛ n'a ye o. N'est-ce pas? Hein? N bɛ nin kala sisan ka tila ka n beauté bɔ i ɲɛkɔrɔ o tɛ yan. Ayiwa. A filɛ. Ok. Donc monétier n bɛ transfert k'i ma. I b'a ci ma? Si si. Ah ok problème foyi t'a la. Ok allez. Donc bonne journée. Ok merci. Merci bien. Bye bye. Mohamed, Ante. Hey Marie. Hein? Amba, ça va? Ça va. Somogodo. Bébé. Amba. Corbacité. Bien. Si. Monsieur Mayambi. Djugumante. Mariam Ngakuriru. Clovila. Mo. Depuis donc action kera et restaurant. Je vois que il te attend ready Mariam Mabli. Mariam Torole no biremo ni mala jeri ga seiko. Chene ro ayu mun anjo fori tala. Ni bebe fli. Mo Mariam te ga se ga dumini ereke. Mariam be kle bandalen kasila. Marie. Ah? Na soro inana ci wéré la. O fo quoi. Madame nga kuma ne te fe ga mère bli. Mo ne na Mariam. Te ga nda do ala eré. Ne na Mariam ko chire la mo. OK, alors Clovila. Ne bi del ne na delil de la ne be fe ga sabali eré diga ya fon mamo. Anjo fori tala wallahi. Marie ni blane place la be tien quoi. Tien ro. Eré ma jigi Madame yɛrɛ la côté dɔ la mais n jigira e de la. E mi y'a terimuso ye. E b'a dɔn très bien Madame ka ko bɛ ne bolo cogo min na. Ne ni Madame sera ɲɔgɔn ma ne bɛ n'an kalifa joona n'a bɔra e la. Tiɲɛ don. Mais cogo di ne bɛ taa e ni Mariam ni cɛ wɛrɛ sigilen sɔrɔ restaurant na e bɛ fɛ ne ka mun fɔ. Mo fili de y'an sɔrɔ. Aw filɛ ni dingɛ min kɔnɔ nin ye. Min y'aw s'a ma e b'a dɔn ne b'a dɔn. Wa n'i tɛ fɛ k'a fɔ fɛnɛ aw ka kalabanciya de y'aw se nin ma. Mo e fɛn fɛn fɔ tan bɛɛ ye tiɲɛ wallahi. I b'i jo fɛ ne ma jigi la koyi i b'i jo fɛ anw de ye foti fu ye. Mais ne na kun ye i ka yafa n ma i ka n pardonner wallahi. Sabali yɛrɛ de mo. Bon i bɛ se ka taa memiri wagati dɔ da memiri n yɛrɛ bɛ tila ka wele. I b'an wele. Ala sɔnna. C'est sûr. C'est sûr. D'accord. Mais ne nana n jɔ ka kuma ba in bɛɛ k'i fɛ i ma se ka hali sigiyɔrɔ di ne ma mo. N diminen tɛ yan jɔ n bɛ don ka chaise. Non c'est bon. Ayi non c'est bon ne bɛna taa awɔ. Ah ok. D'accord. Sira b'i bolo. Merci. Merci beaucoup. Je compte sur toi. Amen. D'accord. T'inquiète. Ok. Cette histoire. Voilà. Donc, sisan e an invité ka na mun de la. E pressé pour ne ma. Ah. Ne de m'avoir invité. D'accord. Désolé. Ok. Aïda. Y'aw invité ka na bi baasi tɛ. A kun ka di an ka bɔ ka sorti mangamani dɔ kɛ ani ka nouvelle dumanba dɔ de fɔ ye. I n'a fɔ? I n'a fɔ Mama ye baara sɔrɔ. Tata.
Onyana trop, félicitations. Merci beaucoup, ma chérie. Félicitations. Merci, fiston. Au final, quoi fait? Bloc une relation avec ma femme. Vraiment, j'ai rien tout. Kada ka yere demsen yu mambare. D'accord. Ma kadine a wakli to wakalango de là. C'est le plus important. La femme là? Comme elle est pour Barasola. Il va donc mettre la ligne en quoi? Nyakli bala sa. Tiga motogo te ya. Nyakli bala. Tiga chewe ina kane fa ni motogo ini. Mais que pour clé fly na chido bembulu. No yena bola duro iga moto besa. Ya. Mais pour dobi dan kamanada. Ayo mkoi. Aida faga kuti mama. Aida fa. Ale tiga famille ready. Mawa chenu. Ale tiga famille. Watega son boulot là le fitini. Donc ne reta do amba ke chugo ni kamana gwane baredo. C'est normal. Abga ira chichum c'est normal. Bro, fan be kele au de musuman là. Et puis ne akli bala era de la ka foga de musuman kelempe di ou bien. Aida, c'est normal. Donc abisira ni kana tien. Akada ika kalane ke kana tien parce que yibaro anga wakati na ni ko ni relation no. Bon sang bidon et fait menyakami ma kadine aka wakili siya wakili to yere la aka tandi fama OK ayam mais après il va un numéro de jama les ka rapprocher donc on avait discuté avoir relation ko kan aka chala fabi son enfant maman no don lo yakila tire d'accord. Mais à condition que quoi aga promesse d'oretani ma promesse du mais kate joga kalanka ani côté te moje kanga promesse ta maman afana belay du tay dans relation atena fushi la sianga kalango mandala sona lay o jarani vraiment o jarani donc problème ta le la ka numéro jan donc on avait échangé avec à que maman me fait ta toilette là et vous gagnez un roda ah anga takami mama Oui. C'est ça qu'il voulait. Ah oui, au béton, ça n'est pas mon mec là qui voulait. Chérie. C'était qui? Oh non. Je ne vais pas réfléchir. Maman John. Je ne vais pas parler de Il va donc comme qu'il y a banane de bien. Tu déconnes, tu te mets une balle dans la tête. Moi-même. Tu peux aller. Allez, attention. André, ça va? Ça va. Tu as quoi? C'est un magnifique là.
Sanu kamala nyadi manu Neire Nedu yare Sara mana mana Voilà. Ok, merci. Bonsoir. Ouais, bonsoir. Hey. Ouais, Mohamed. Inspecteur. Ça va tout dire? C'est comment? Okay. Vous allez bien, j'espère? Bien, ça va, merci. Ah, Dieu merci. Ouais. Il en a joué ça. Ouais, un peu tout. D'accord. Nere nana joué ça. Ah, ok. Un peu quoi? C'est la grave famille. Vraiment, cœur et Bâche les man. Bâche pour toi. Ah, ok, c'est bien. Amba. Au fait, il y a un mobile là. N'est-ce pas? Ah, ok. I'm sure non, non me va. D'accord. Moi, tu as joué que moi. Ouais, Mohamed. Inspecteur. C'est comment? Ok. Vous allez bien? Bien, ça va. La grave famille. Vraiment, grave. Ah. Bâche là. Ouais, bâche pour toi. Au fait, ne te me fais gagner les gars. Enquête avec boulot du Manégal ça. Ouais, bon, enquête à ma quand toujours, D'accord. Il y a pied trop. Ok. Comment t'as donné? Mais là, ma bâche là, tu me blé, nouvelle union sur. Ah bon? Ouais. Mais dis-moi, indice John faut y mettre la cola. Oui, bon, pour le moment, c'est l'eau sur là. Ok. Mais il sait qu'il y a vraiment là. Il y a une photo. Ouais, d'accord. Voilà. D'accord. Voilà. En fait, mes sisters étaient dit, mais après, il y a d'autres là. Apparemment, il y a une fréquenté. Oh, mais moi je pense que là, il y a des fréquentés dans le Gabon. Pourquoi tu sais que tu as un inspecté? Bon, mais rendez-vous du Yoko là, il n'y a pas de problème. D'accord, sans plus tarder. Moi-même, je propose demain. Est-ce que tu as un nouveau cinéma? Bon, peut-être qu'on a la choufe là. Ouais, Chine Choufe, bien sûr. Donc, 21h, on se donne rendez-vous, on s'appelle. Il n'y a pas de problème. C'est bon? Il n'y a pas de problème. Allez. On est ensemble. À demain. Ok, merci bien. Merci beaucoup. Je vous laisse partir. Hein? Ok, il n'y a pas de problème. Merci. Si. Ouais, j'ai déjà les documents dans la main. Non, ça. Non, t'inquiète pas, je vais bien gérer ça. Il n'y a pas de souci. Ok, merci. À plus. Gino. En fait, on a le café que Café? Oui. C'est bon. Merci. Voilà, regarde en fait. Tiens, c'est bien que Ah, tiens là, elle se rappelle pas là. C'est bon là. C'est quoi ça le ça? Bon, comme ça, il faut imagination. C'est pas vrai.
Oui. Ok, d'accord. Oui, oui. D'accord. Ok. Oui, mais rappelez. Ami. Oui. Comment tu vas? Je vais bien. Ça va bien? Oui, ça va là. Donne. Ah, très bien. Bon, maintenant, comment remonter, je dois démarrer. Ok. C'est bon? C'est bon. Très bien. Tout est clair. Ça va? Oui, ça va. On traîne. Bien. Bon, nous voulons qu'on a dit, Bachite, c'est par rapport à toi-même. Barakorola. Parce que ces deux temps, depuis Adam Nevratimuna, tu as bien demandé de marier, mais aujourd'hui, vraiment, ça ne va pas trop. Je ne sais pas qu'est-ce que tu as, mais tu es trop distrait maintenant, Barakorola. Nous devons nous rendre. Monsieur qui comme mener dans la salle, gringo du. Quoi du même? Mais je te promets, hein, c'est pas l'endroit idéal, c'est pas le moment. Non mais écoute, Barakorola, on est là, on s'entraide. Si tu as un problème, là avec Ajiga Baraka, et que c'est pas bon, tu viens m'en parler. Non, c'est bon. Voilà ça. Parce que entreprise de l'eau, et tu as un rôle très capital. Là avec Ajiga, vraiment avec répercuté en bécan. Mais à remarquer, même l'autre jour, réunion le directeur a remarqué. Le devait a remarqué. Et il reconnaît la don. Il veut que Baraka n'a pas gagné, ou bien n'a pas gagné, il reconnaît la don. Il va Baraka là. Aujourd'hui, ça ne va pas du tout. Ça ne va pas du tout. S'il y a un problème, tu m'en parles. Je comprends, mais je vous promets que Mine a changé. Et pour ça, un autre jour, ma fille, je vous promets. Oui. Promis? Sûr, oui, et promis aussi. C'est bon? Tu peux tenir? Oui, je peux tenir. Et c'est vrai, moi aussi, j'avais besoin de toi. Besoin de moi? Oui. Akali? Moi, j'ai besoin de la signature de notre directeur sur un dossier. Écoute, signature du DG? Oui. Du PDG, David? Oui. C'est vraiment la signature. Nanu. Ça va, quand même. Quand je t'ai dit. Iwaka. Ah, Maka. Abchogodi. Atachola. Plan me. Manya chiro togodi. Chini. Nanu. Fallait monter dans la marine. Maïna nega chikwa. Oh, ouais, bon. Comme il y a la moto, n'est malheureusement, boulot massivation, tu vois. Donc pour moi, on a quoi un temps. Ok? Eh, mon nanu. Mais, n'est que il y a la calama. En plus, il y a promesse cette année, mais Aïcha Tima. Donc ça fait des moments, amour ma foi, net Aïcha et Aïcha continue là-bas. Donc finalement, net na Aïcha soro, amna défaut blanen boulot faire amitié là. Donc je t'en prie, ok? Eh nanu. C'est bon ça. Je suis désolé. Et on est dit que mon chien était. Et nous faisons pas calama pour le boulot fait. Ne au belle famille. Ah, tout en temps. Mais bara la sono. Nanu. Jama direshi. Ati temenga. Ah! Ini kumole ko tambine mu waka. C'est vraiment la signature là. Kono beyini ka don sisan. Tu sais que tu me demandes un grand service. Hein. Même que j'ai la signature de ma 6 ans. Tu sais que ma place est menacée. Et moi, je ne sais pas. Et bien, je sais. Et moi, je ne sais pas. À te boire, Kalam.
e se ka ne démarrer te boire là. Mais ni ne conseillerait à don et me rebat la cour du là. Ici c'est valable, je te donne. Si c'est pas valable, je te dis aussi. À tout à. N'en faire la domina, mon habité kilo, ma belle fille. Et me rebat déjà la ceinture là. Oui. Ok, bon, admettons. Je vais déjà gagner une ceinture vraiment. Qu'est-ce que moi je gagne en contrepartie? Qu'est-ce que tu veux dire par là? Ah, mais pas une petite fille. Ou bien, tu me demandes un grand service. En contrepartie, qu'est-ce que tu peux donner en échange? Mais monsieur qui, je vous considère comme mon grand frère. Grand frère. D'accord. Vous venez mes petites sœurs. Mais bon, j'ai ravité chez l'homme. Depuis que je n'ai pas la domine. Ben yebe est là. Mais rêve, ma tic ma yini ma folema. Donc on ne veut pas dire qu'on donc on ne veut pas écrire, donc on ne veut pas écrire. C'est souvent net c'est quand ils sont du gros. Et voilà donc il a pas de mieux. Et voilà il a pas de mieux. Mais monsieur qui solution faut y arrêter. Ah bon, nous on connaît des solutions là. Nous nous occasion de venir là, nous c'est qu'à fier tout là. Nous avons une occasion de présenter nous. Alhamdulillah. Vous avez maintenant. Et chacun, depuis nana global kono, global civil, parents de vous, marché avec Nieri. Il y a monsieur Garfield Malé, marché avec un tourna, avec un attenton. Parents de vous, tout vous plaît, mon chité vous plaît. Barakoro tableau quand un émo. Dem son numéro tout étude là et ça se passe très bien. Il me sont gaspé malé. Cheba ba ni nga il me sont sur le fou. Donnant la tâche. Il fallait checker quand ils sont gadi. Hein? Et qui a sourire. Il a beau ah voilà. Allô, Bouba. Il va revenir pour vous pas de lui là. Midi, il me fait qu'il y ait tant d'on dit à toi juste. Il me fait que comment le fille, il va famille, tu comme là. Wallahi, c'est entre la vie et la mort. Mogobila, irrigamment, wallahi, Bouba. Ni délire, Mogobila, tout irrigamment. Nyam. Comment c'est la même là? Tu penses à quoi? Non, il y a qu'il veut faire au-delà quoi. Il faut qu'il fasse la même chose. Non, laisse tomber. Mais il faut que tu la donnes à donner à ton quoi. Sinon, faut aimer. Ok, je vais faire ça. Tu as vu? Assez rare. Je m'en vais aider là. Mais il va donner à donner ma vie, tu as un coup d'œil. Madou, mais je suis en train de me faire un peu de donc je m'accorde.
Chini. Problème fou tal. C'est bon? Ouais. Merci. Bye bye. Allez. Hey. Oui. Comment on a fait quoi? Oh, désolé. Allez. Ni Fifi Bada son Jami Benela, Anaka famille. Non, il faut qu'elle n'ait pas de quoi. Je vais terminer avec ceci-là. Il y a Klisiki, Ousmane. Il y a Klisiki. Allô? Allô? Bonjour. C'est détective Mohamed? Oui, c'est Mohamed. Ok. Moi, c'est Suleiman Koulibaly. Ah, d'accord, ok. Oh. Mais qui voulait me service d'ordre là, quoi. Bon, plein d'Event Garden dans Golf là. Comme c'est un peu urgent, il faut qu'on soit 500. Eh, mais 600. Ok, d'accord, mais donc ça, mais changer Ghana. Hein? Voilà, oui, j'ai un coup de coup. À tout à l'heure. Merci, à tout à l'heure. Ni ka appelé sur mana ina de. Akadi kon. Amandi de. Akara churi. Bo ne ka boni. Ay ne ka woru ne ka sanu. Woli na fulu wulu bene bolo marala aya be ka ta ne bulo. Kumu. Ni sara ke churi. Ebo. Wata bere. Wili kumba yɛrɛ min ye u taara ni contrat in fana kun b'a kɔnɔ a taara n'o bɛɛ. E bɛ fɛ k'a fɔ contrat de partenariat min bɛ anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana de suyɛnna o. Ni sera ka fɛɛrɛ dɔ kɛ n ka se ka contrat in récupérer bon o bɛ diya n kojugu. Fifi solution t'a la. Sabula contrat in bɛ anw ka patron ka yamaruya de kɔnɔna na olu wa rentré la mɔgɔ t'u na waati dɔn yɔrɔ solution kɔni t'a la. Buwa mi deli ka solution dɔ ɲini n'a condition kɛra fɛn o fɛn je suis prête à tout. Tu es prête à tout? Tu es prête à tout? Oui. D'accord, solution d'option ensemble. Bonjour monsieur. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Vous allez bien? Ça va. Et merci, c'est... Suleiman Koulibaly. Ok, moi c'est Mohamed Amma. Ok, enchanté. Enchanté. Merci. Merci. Sinon, ça va? Alors, oui, ça va, Dieu merci. La famille? Bien. Les affaires? Ça va. Alors, dis-moi, que me vaut l'honneur de cette visite? Bon, juste, j'ai un petit souci avec ma copine. Ok. Comme vous êtes détective, je voulais que vous enquêtez sur elle. Ok. Le nom de votre copine, s'il vous plaît? Elle s'appelle Mariam. Mariam. Mariam comment? Mariam Maïga. Quelle Mariam Maïga? La même Mariam Maïga. Alors, c'est quoi le souci maintenant?
tu m'as fait qu'il y en avait. Effectivement, il y a un petit restaurant là. Ça m'a pas plu. Et puis, il voulait qu'on a. Alors, parce qu'on est tous des hommes. Mais fais camarade tout. Parce que bientôt, elle va être ma femme. Écoute-moi bien, monsieur. Que ce soit la première et la dernière fois que tu m'appelles pour ce genre d'affaires. Quand même. Je ne sais pas si tu me fais comprendre. Quand même, je t'ai fait venir pour t'avertir. Un homme averti en vaut deux. Je t'ai prévenu. Laisse Mariam tranquille. Bientôt, elle va être ma femme. Alors, c'est une menace? Prends-le comme tu veux. En tout cas, ni averti quoi. Fait Kadier, il va se coucher. Y'a même Mariam Maïga, mais même madame, tant. Non. Ni va se coucher là, t'as ni ouvrir à parler en fait, et tu viens me voir. Dans le cas contraire, quand on a ouvert ni manamana sous la tournée, est-ce qu'il club est là? C'est ton problème. Il connaît avertira. Ni Masawali, tu sauras qui je suis. Réellement, c'est quoi? I hakili b'a la. I hakili b'a la an ka ɲɔgɔn ye laban na ne tun ye kuma dɔ kun kɔrɔ yan. Bikuba i b'a fɛ ka mun de fɔ? Ne tun b'a fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Parce que ne b'i apprécier trop. Ouais, Fana. Oui, mais Fifi, problème du monde. Pour aller les gens qui d'ailleurs, pour aller qui correct. Non, mais Fifi, problème fou c'est tout là. Donc, il faut que condition de d'année. Non. Il faut que la situation be kalama. Et quand ici, quand il faut mieux. Bon, il faut que la kalama pour nous souffrir. Et alors? Aha. Bon. Si tu veux, c'est le business, hein? Le business, c'est ce que nous. Mais c'est intéressant, mais quand même. Je préfère ma coca ça. Moi, pour nous, il y a des conditions. Problème t'as là. Epta. Elle va avancer dans mon nom. Ah, tiens. Est-ce qu'il y a bien là? Santé droit à jouer après. Mais ne m'en a pas comme non. Ante donc à la gare. Ah. Ouais. Ok, problème pas là. Ah, d'où ouais. C'est quoi donc à voir? Je pense que ça. Donc maintenant, je vais me connaître. Je vais te dire. Après, je vais donner dans sa part. D'accord. Bonsoir. Ouais. Anshu, ça va? Chef, on peut faire gagner quoi? Est-ce que Even tient donc? Even donc? Tu vas dans l'eau. Mais à ma séance on bien.
Mais tu as besoin d'un heure exactement. 1h30. 1 heure qu'on en est là maintenant. D'accord, merci. Chef, dis-moi, quel est le don? Ah bon? Ouais. Mais monsieur service doit demander faire. Il a pour nana 600 mois. Il a envoyé quoi? On a que rien y a dans le envoyé. C'est bon? Chef, quand il y en a, je compte sur vous. Allez, merci bien. Merci beaucoup. Ada me gara na abdo ba telephone ko. Ah? Anga bolu e mo de garanja. Allah danga tibo. Mariam. Ena muna. Moment ne kuma ko wilaw. Oui. Ko wila. Nang me se ka nyoga en kerefe. Merci. Oui. Mohamed, il y a la fille bari benina. Mais la fille là. En quoi ça me regarde? Mais amne wala ça il fait le gamme. Mohamed, il te reste qu'à fouiller qu'il y a tout. Et alors? Mohamed, il y a femme ça. Mariam. Moi je te dis que c'est terminé. Queen Bana quoi. Abana c'est fini. Où est tout fini cordon? C'est fini Mariam, s'il te plaît. Il est là, laisse-moi respirer. Bien famille. Laisse-moi respirer Mariam. Et Mohamed. Et qu'on baronne sera Diego ça Mohamed. Mariam. Alma son effet. Comme tu es comme kera. C'est trop quoi. Ma famille, tu as dépassé les limites, Mariam. D'abord, j'ai assez de problèmes avec ça. De 1, on me menace. De 2, Ibrahim Tousoukachi. De 3, tu me dis jamais la vérité. Donc, Raban quoi, Odekai. Donc, s'il te plaît, c'est fini. Passe à autre chose. Il est là, il y a un famille. Mais quoi qui menace à Mohamed? Laisse tomber. Tu as entouragé mon roi, on ne peut pas calmer. Et quand même quoi. Soyez les bienvenus, mesdames et messieurs, sur Actubuzz pour ce flash d'information. Comme coutume, nous allons débuter par l'actualité nationale. Nos autorités sont à la recherche d'un bandit nommé Ousmane.
Avec l'aide de Leslie et son équipe, le détenu s'est évadé ce mercredi 30 octobre 2024. Nous vous prions de faire très attention car la ville est dangereuse ces derniers temps. En cas de soupçon, veuillez contacter le poste de police le plus proche. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous de l'avoir suivi. À la prochaine. Allô? Oui, Dagabli, ça va? Oui, ça va, Marie. Corbacité. Hier, nous. Awa ne kuma jaiga rola. Awa mbe feka na rike. Ah bon, ne re kum boto la re rone me. Ni manja na mi kono de. On kana bossa joli menali. OK. Ay manja san na to fle. OK, problème tala. Imnan sola. D'accord. À tout à l'heure. Ne bamuso ika kene basite ayato ika shenta basitila ne muso ka kene ko allez ta ka gere non ça va ça ne va pas trop me tu vois ça mumbe Bukan ini datang badam ni orang follow. Ni barakela di iya makusa dum kata. Eka barakela. Yo. Obe makusa do yikun chukudi. Atara wali mu ko par war million tam. Anni ka bijou ni ngaduki mo. Atara nabe. Muramuso. Million tam ani eka bijou ani ka document. Barakela bo soro chodi ne ka sote bayaye no ene ko amne ko mi wolo deni wala e bi ka sonto bulo ko ke bayaye saba ko wala no mo nyana ma fe on brain ma yini ma don tegri oni ka wala soro chodi por ko funi ka so ni tara kan aida to suy ay warta le aida e ma Aida yo tai ko la de hein donc ni kele non debe e bi se ki shiso bla barake de ka bolo kan fo obe ado ka sa okay fo ka ta ni yon musa kan so efe kota o ba sa go be ka so on na de la ke bromso furu madaba ko do kama ko eni jesu tura yoro o ma ke baya e koi na aw ye furu ke ko su do yi o ka ka bara ere fene ku sa fe be barakai muso ka barake akai la furu muso ma ka yene ka furu so kote ima ka yene shi so kote ene warta e shi so kono o ba yira ke ba to aka do e shi so kono eni te sutura yoro o kakama ndano fili so dole mu fuga kati ni dimi ko na anni dar kasola kan ta dum dina dawda yi fo paso ay kan kunyi kan arde ka ko ay kan arde ay mame ni kun tara kun me bola sheba te fesu fim dugu yege ka ke de ko sa de ko ay kan arde imam afleni asra na min yatini ma ke kasarewa Copine. Ça va? Ça va. Comment on? Don. Corbacité. Basibati. Chez Joxelo no bire. Yorat metaga.
n'a fara yɛrɛ b'i pari mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ o yɛrɛ ɲɛ t'i la yɛrɛ. Cogo di ta copine yɛrɛ n'a ka ko mun yɛrɛ tuguni. Mari ne de bɔra Mohamed ni ka gɛrɛ na sisan. Mohamed ye ne gɛn fo ka wulu su ne na. Mohamed kelen i bɛ n bɔ Mohamed jumɛn bolo. I m'a dɔn Mohamed t'a yɛrɛ dɔn a dun kɛra fili yɛrɛ ma ye Mohamed ma ka e gɛn ale yɛrɛ y'a jɛ e bɛ taa ale nɔfɛ e fɛ mun ka ɲi ale ma yɛrɛ e de bɛ k'i yɛrɛ dégrader a Mohamed ko la e ka ɲi Mohamed ma Mohamed b'e sɔrɔ hali sɔni fara la mɔgɔ lankolon tacɛbagatɔ ye e de bɛ t'i yɛrɛ don ma o bɛ to ka ko sugu dɔw k'i la en plus devant la masse ne kuma n'i fɛ Mohamed ko in na i m'a to ne ta la Mohamed ka taa e gɛn jama cɛ la. Copine o yɛrɛ t'a banni yɛrɛ. Mohamed ye kuma dɔ fɔ mun ye ne dabali ban. Cogo di ta? Ko ale bɛ ka menacer ne ka ko la. Ka menacer? Ko jɔn bɛ k'a menacer? A yɛrɛ kun diminen don a y'a kɔ don ka taa a ma détail ba di ne ma o. Copine ko dɔ kɔni delila ka passer je sais pas n'o de don walima n'o tɛ. I b'a dɔn don dɔ la tonton ye ne wele k'a mago bɛ ne la ne taara tonton ka wele lamɛn tonton ko k'a mago bɛ Mohamed ka numéro la ko ne ka mɔgɔ ka numéro d'a ma ne ko a ma ko numéro tɛ ne bolo mais après ne ye numéro ɲini n y'a ci a ma. Mais tonton tɔgɔ bɛna mun ɲini o la? Tonton kɔni y'a fɔ tan ne mais tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni tun t'a dɔn k'a bɛ ka mɔgɔ wele numéro in minɛ ne fɛ menaceli de kama a ko ne ma i b'a dɔn mɔgɔw ninnu ka baara ye recherche de et puis tonton yɛrɛ dun filɛ businessman ne don pour moi baara canal de kosɔn a ye numéro in minɛ ne la quoi je savais pas que a bɛna a menacer de fo ni yafara ne ma walayi hakili bɔra de pewu k'a f'i ye. Mais Marie e bɛ se ka décision sugu dɔw ta ne ka vie la ka sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama cogo di? Copine yafa n ma sa fili de ne sɔrɔ ne t'a dɔn ko nin bɛɛ de bɛna bɔ a la n t'a dɔn ko nin bɛna bɔ a la yafa n ma s'il te plaît. Non ne tun bɛ se k'a miiri ko bɛɛ bɛ nin kɛ ne na fo e. Copine ne m'a dabɔ juguman kama walayi ala ye ne seere ne m'a dabɔ juguman kama ne hakili la n ko tɔtɔ bɛ ka numéro ɲini baara canal de la n t'a dɔn k'a bɛna minɛ ka mɔgɔ de bɛɛ menacer n'a ye sérieux yafa n ma s'il te plaît. Non e kɔni i ye n jigila misɛnya walayi copine i ye n jigila misɛnya ne tun t'a dɔn k'i bɛ nin kɛ n na walayi. Mariam nin ye tale ya non gɛlɛyara. Dawuda dimina de ale fana man ka taa dusu fɛ sabula furu dabɔra ko caman de kama jigiya ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn makaran ɲɔgɔn lakana ɲɔgɔn sutura sutala o ye n'i y'a ye a ye kuma nin fɔ dɔrɔn a dimina kojugu n'ala sɔnna n b'a wele bɛ kuma fɛ n bɛ kuma fɛ an bɛ solution sɔrɔ. Inshallah. N'a ye sabali a y'o janto aw ka furu la a y'o janto a ka furu la occupation ni tiɲɛ ye nka furu fana ye belebeleba ye dɛ n'ala sɔnna ne dɔ wele an bɛ kuma fɛ an bɛ solution sɔrɔ a la. Comme ne yɛrɛ nana ne ma tanti mun y'a dun. Umu ale dalen don a ye da a yɛrɛ sunɔgɔ la fɔlɔ n'ala sɔnna n'a wulila n b'i ka foli f'a ye kana to ni fili ɲɔgɔn kan i sɔrɔ koyi ma dɔ wɛrɛ tɛ n sɔrɔ nin ma bɛn dɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ n sɔrɔ n banni n'ala sɔnna n bɛ Dawuda wele c'est-à-dire que baara fɔra dɛ nka i kana ɲinɛ siso i ka furuko koyi a kana ɲinɛ furuko koyi nka n'i bolo fununa a da tigi de kan na fo Dawuda fana k'o de dɔn n'ala sɔnna solution bɛ sɔrɔ a la n b'a wele n ka kuma fɛ.
Ah, d'accord. D'accord, bébé. Nara sola. Bawo. Ibanga ko ko so. Ba ko ma shede ko ne ko kwa nyana ki men. Dunyana tie gelemai Adamaya gelema Nesirana moni finya nye Dunyana tie gelemai Adamade yadu gelema Nesirana moni finya nye dunya. Calme-toi. Ne m'a pas bien fait fouiller. Comme il y a fait, j'avais une urgence à gérer. C'est quelle urgence dont toi tu ne peux pas me dire? Je te préviens, si tu me fais un sale coup, tu me fais un tapé d'eau là, tu es un homme mort. Je ne joue pas avec ça. Non. Tu m'aimes jusqu'à ce point? C'est ça. Viens là. T'as pas de reconnaître comme il y en a plus de comme il a. Depuis combien de temps? Comme il faut voir le nombre de temps que j'ai fait depuis quelle heure je suis là. Dunyana tie gelemai Adamaya gelema Nesirana moni Adamaya Ovenela yele ni compare nela me janga yele. Eh. Cha. Ni nega che. Kan mewe. Kan foste. Ab chogori. Chetogola. Cha cha kadi. Wa, boa kadi. Yani mi. Mega te erere fe nota. Ne fe wa. Aw. Ijo depuis que len gafugo kumare do chol tante mbolore. O dabla sa gafugo kumate. Tu sais quoi? Ah. J'avais tort quoi. Du fait que ne ba do ini aida ko togumna. Donc gafu nana donné ni akli togan dorela. Donc j'avais essayé ka ademe ya ko la quoi en fait. Mais nyere finalement ni FM kanu. Faut que je te do no nyonte. Donc je suis venu juste pour te présenter mes excuses entre amis. Odorane rosna fuiste. Ache. Il est tiré de bité quoi. Yeah. Mais franchement, il gagne action qui est d'abord banturo. Bon. Parce que ne va mieux comment se fait-il que Ebenega Aida Kogondo. Au lieu que Kane de me Aida Korela, Ebka essaie à mon côté défend. Canela in Aida. Une proposition d'Orekin Waima, donc Moko Amna Aïcha Dian, tu vois. Bon. Adonani a cliché, bon. Je suis maîtrisé à Kokonana, donc, mais. Il y a des wa. Tu vois ça. Non. Est-ce qu'ils acceptent? Ok. Oh, donc. On est ensemble. On te traque qu'il est comme il a fait comme moi. Ok, on toi là. Donc, il y a une femme. Je fais un nègre coin de chien, monsieur les camarades. Tu vois. Tiens, Nanou. Eh, John va aller comme ça. Oui, entrez. Madame, ça va? Et ma gratuité. Et ma cigare. Ne ko tono solo ne mun ke ladi. Eh, e ma foyi kene na. Ibe mun ko mbulu. Ne bi ka fe dron ne ko. O yo mun fe nogoli. Fo be bla ibe ta Mohamed Minasi. Mariam. Mohamed demsen ne sa akadi ki si ana kuma. Ne mana sigilla ikulo bena. Neko. Mohamed be se ka mun nya Etma eti feki ka jina tige dundala. Ifu wati ba temeka. Solo. Ibine wole solo era de bia. Parce qu'il était ton mérité. Mbe mu finyana. I boni ni Mohamed Kasiraka. I klubena. Ma kera dogal mai. I boni ni Mohamed Kasiraka. Nous t'aimons bien yere yidila ne mo sugumi. Ya fama.
Yɔrɔ ne bɛ fɛ i ka min dɔn i ka min faamuya Mariam ne b'i ka hɛrɛ de fɛ sa ne bɛ fɛ k'i furu k'i tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la ne ka mago t'i ka hɛrɛ la n'i ka mɛn i ye fɛn minnu de di ne ma a bɛɛ bɛ ne bolo n b'a bɛɛ cɛ ka na d'i ma i tulo bɛ na ne t'o muso sugu ye dɛ Mariam ne ye cɛ min ye ne fura dama fɛn di mɔgɔ ma ka tila ka minɛ n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna que ça soit la première et la dernière fois solo kangari laban de datɔ filɛ nin ye n'i ma Mohamed to yen n'i ma Mohamed to yen n bɛ kabako da i kan n b'o de f'i ɲɛna a bon attendeur salut. Ate kele bila Baden jugu nana mukama Baden jugu nana jamfalema Calme là. Non. C'était super. Cool. Regardez les gars. Et mais la maîtrise Tu as qu'à la voiture pour toi. ça va ça. Comment tu devrais dire? Si jamais. Je dis bien si jamais. Mais tu vas aller en bon faire qui fera. Et bébé, le jour là, qu'est-ce qu'il est lui? Ne t'inquiète pas. C'est sûr. Oui. Attends, je Il va carrément. Voilà. Attends. Ok. Voilà. Merci. Baden jugu nana mukama Baden jugu nana jamfalema Singi Je pense pas. Ok, bébé, je sommeille. D'accord, tu vas mettre à l'aise. Je ne sais pas, Joyce. Ça va? Ça va, chez toi. Tiens. Comment ça va? Comment tu as molé? Corona ne bɛ deli ka na ne bɛ ɲininka. Non, tu as ça, mais on est d'abord chaud. Seconde n'a qu'à l'année quoi, tu vois. C'est toi qui me caches. Attends, Leslie. Leslie. Il faut le remettre, c'est ça. Hein? Mes cousines nana a volé à l'improviste. Hein? Quand le table avait d'abord mais urgence de kumablo. Donc j'ai été obligé quand même. Hein? Et quand on m'a dit Erin n'a pas volé comment non? Elle est pas bien quand même. Hôtel qu'on y fait nous, je suis obligé quand même chia. Ousmane, nenye mi obimbo. Eitake, atoe nini. Bonsoir. Leslie. Leslie.
Wajo. Ab chogori. Le alib kelen jane. Non alib. Cherchez bien. Boulot. Agato. Bleu. Ça va? Ça va, quand il Quand faut être? Il va quand? Don. Il y a une heure famille, oui. Don il est là. Il voit le Akari? Ah, Akari. Lan même. Comment il y a famille dans la villa? Ah, Bordeaux. Ne voilà. Et Bleu. Comment se fait-il que Ebe Bow fait un canamoro fait Imati volé? Ebe ko ke chogodi kafu. Mais Anne ne me voulait que tu là. Ebe na chogodi ka suri mane volé. Mais il est ma femme qui a tamé bola. Oh, ni a femme. Depuis l'autre jour, les excuses demandées fait. Donc maintenant, tu crois que tout est rose. Otea, il faut d'aller dans la méganie. Que cela soit la première et la dernière fois que vous avez fait un Afrique sur ma moule. Hey, je ne vais plus me répéter. Et si vous avez famille, vous avez fait la là-bas. Il faut bien. Blow. Atete menga. Ala ga shiri rana. La solution du ministre Aïda Farakola. Na fura kuma cɛ bɛ ka n gɛn I ko wulu. Hali zon. Den tɛ ko ye dɛ. Non, il est temps ne ka tiɲɛ fɔ nin ye quoi. Faut que ne ka n yɛrɛ kɛ cɛ de. Y'a bannen. N b'a dɔn n bɛna min kɛ. Ala k'a to an ka ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ. Ancle Kobling. Dodi. Kobling. Ni a insira no bashite. Ni ye bol no chen dori fe. Me chen intene fe. Ni be fe ga chen imne ga dinema. Ka ga ni kilinte fo saya. Donc ni ga kuma fa. Dori ba fa kiki. Awa Kobling. Il va faire comme meneka soup meneka le meneka karaba meneka kite. Kobling oriro. Nkono metende la d'abord. Ni boga mi fena me kuma ifi. Pour la tala. Ya fendu ya fenyuma ne koble ni muso nana sinema ko ne kale mago nyana ba ko do be fe kale tana yira la ko nga yira la ko wa ne re koble ko fami e cheni ndo ko be fe ka kangorobo
Cani sigilen tɛti n'i ko k'i bɛ nin karaba n'i mɛ s'a kɛcogo la i yɛrɛ bɛ to a gɔngɔn fɛ nka ɲɛ b'i la cogo min na i kɔnɔ gannen don ne de ye kobilen ye ko foyi tɛ dɛsɛ ne fɛ yan. Mama Antli. Madam. Ah. Terus sih. Bas peti. Si. Anu pamasa. Akhirnya ya dari. Ibu fini ngola. Awo. Mereka bulannya aja. Ita yang aku. Iya kan. Ada yang sang aku. Tolong tiap. Oh. Akhirnya ya dari. Si. Ami. Si. Awo. Na ngasa na wuga ada yang fi. Mama nyuda yang feu. Oh, jarang. Oh. Nci. Bara berarti. Ai, fuite. Yo. Nasi. Ayo. Fuite. Oh, nasi. Bashiti. Bas fuite. Nci. Kam soran. Bas fuite. Terus salah. Nci. Oh. Nci. Bara rodi. Ami. Oh. Chesi dile. Nala sona. Sambara timnandi ayi. Akon. Awo, ibi chesi afe. Ide bara guma no nsani. Akon. Kam soran da kana. Basi fuite la. Terus salah. Nci. Awalnya dulu. Basi tana. Awalnya. Nci. Akhirnya sama dia juga. Akhirnya. Ala. Kuat. Ferry. Antli. Ancita. Nomeri. Ah? Sama. Sawa alhamdulillah. Bastino. Amba. Bina jono kali. Bon, Clara Jona, bon, me fait un reposer. Oh, aywa. Oh. Problème tala. Bastino. Bastete. Antli moment. Ma, me na reposer. Oh. Ouais. Chido bea. Ai chite tida. Ah? Ai fuite. Aywa. Mena. Ala, maram. Kenya befa. Kana kumariami. Awo. Yafa. Yere binjire amia. Nala sona. Kanetu ya munikugo be mumerikula. Abebe nya nala sona ma. Awo. Solution kile mala. Solution du mal problème. Ni presse la maïté njabo. Eta awaya. Isi. Komple. Awo nere away. Chenye chefa na jema. Masrumando. Atau tablo ya? Komple awo odido.
A bulo tɛ se ka ne kɔrɔbɔ. N bɛna fɛn dɔ d'i ma. N'i sera a kɛcogo la, a ka ca Ala fɛ, I mago bɛ ɲɛnabɔ. N y'a faamuya ko bilen. N'i y'a k'a kɛcogo la dɛ. N'Ala sɔnna ma, n b'a kɛ a kɛcogo la. Ni minɛ. I b'i jija. I kɛ nin kɛ jimafɛn dɔ la. A ka se a gulo kɔnɔ. N'a sela a kɔnɔ, I mago bɛ ɲɛnabɔ. Nga n'a ma se a kɔnɔ, kɔlɔlɔ b'i. Ko bilen y'a mɛn, ni Ala sɔnna ma, a bɛ se a bolo. Wuli! Ko bilen ne bɛ sira ye. Taa. Akadi, sigilen tɛ ne ni wagati in na dɛ. An ka don an ka kɔlɔsi. Ayi, a t'o kama. Cogo di? Ayi, a t'o kama. N'an ka sisi kɔni d'i ma, an k'an sigi yan. Dodi kɛ Akadi. Fifi kana an ja tigɛ hali tɛ ka se ka kuma mana mun ne kɛra. Fifi mun ne bɛ yen Fifi? Mali komu ne ka bɔ ni de ye pari wari ne ka wari ne ka bisu k'a bɛɛ cɛ ka taa. Hali wali pari wari. Fifi o gɛlɛyala dɛ jama jɛ wari. Non, Fifi o gɛlɛyala an b'o ko kɛ cogo di sisan? O de ye ne nakun ye. O de y'i ka kuma kun kɔ pariden tɔw fɛ u ka taa dɔɔni diyan. Problème dɔ bɛ n yɛrɛ de la n ka baarakɛyɔrɔ la pour que u ka se ka taa dɔɔni diyan n ka firifiri dɔɔni. Fifi ne ka da e la k'a fɔ ko pari jama in bɛɛ la ko ne bɛ se ka da mɔgɔ min na ka mɔgɔw ka pari wari t'o bolo e fana ka tila ka na nin fɔ ne ɲɛna. Fifi tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛyala jama ka wari de don ne ta tɛ e kɔni b'a dɔn o bɛ sara de. Ne b'a dɔn a bɛ sara parce que ni jama jɛra ka fɛn min fara ɲɔgɔn kan kɔni i b'o sara. Kuma jumɛn solution jumɛn b'o la sisan? A ye taa dɔɔni diyan dɔrɔn. Ne kɔni b'a dɔn ni ne nin fɔ tɔndenw ye a tɛna diya u ye mais n'a kɛra cogoya min na ni solution bɛ k'an na an tɛn'o ɲini. Ne bɛ siran ɲɛ.
Awa ne yɛrɛ bɛ siran ɲini. Awɔ. Ayiwa. Awɔ. Ala ka se ni ɲuman. Amina yarabi. Ni diyara n ye sa. Awɔ. Kana fama ma dɛ. N'Ala sɔnna n tɛ fama i ma. N'a mɛn. Si. Momɛdi ka nin ko in dun. Ayi n bɛna fusira a dan na. N bɛna dun ka ko da kan kɛ. A bɛna dɔn min b'a la. Momɛdi. Ma. E mun baara kɛ mara min na tilegan in na. Han? O baara jumɛn? O ye baara jumɛn i ye min kɛ sisan i t'a dɔn wa? Han Momɛdi? Ne kɔni fɛ ni. Ayi ayi m'i bila kuma la. Ma kangari di ye maramu ko in na Momɛdi ka sabali ten tɔ. Ko kelen tɛ ban o tora mun ye jɔn ye? Han? N'a sɔrɔ a b'i kun na k'i bɛna ni muso wɛrɛ ka maramu yira ne la k'i bɛna ni muso wɛrɛ hali k'o b'i kun na. O tora a kɛra cogo di? Deni bɛ yoli sugu bɛɛ i nɔfɛ ou bien e bolo ko cɛ dan ye kelen ya? Han? N'a sɔrɔ i kelen de cɛ i b'a fɔ n ye wa n'a b'i kunkolo la Momɛdi k'i ka kɔrɔ ne ka bugɔli ne ka dɔgɔli ma walahi ko b'i kunkolo la. O tɛ an b'an ko min k'an jaabi ko kelen banbali i ye ko min kɛ bi n'a dan ma kɛ bi ye Momɛdi n ko n tɛ fɛ ka kuma. Mais to n ka ɲɛfɔ. Ma fɛ o tɛ n bɛ ka min fɛ i tulo t'a la i tulo t'a la. Ko min bɛ maramu ko in na kɛ walahi Momɛdi ko min bɛ maramu ko in na han i b'a fɔ n ɲɛna bi ta tɛmɛlen ko i ye kɛwale min kɛ bi n'a ma dan bi ma Momɛdi n bɛ n yɛrɛ yiri la n tɛ foyi f'i ɲɛna a ka dan bi ma dɛ i tulo bɛ n ka kuma la i tulo bɛ na wa n tɛ kuma min kɔfɛ bila a dan ye i ni maramu ni ɲɔgɔn cɛ la. Wow. Sorry. Leslie, pourquoi tu as fait ça? Hé, Gamula! Écoute-moi, non. Hé, Namé, si tu es en contention avec moi, il va gérer le nez. Allez, mon là. Leslie. Moi, je n'appartiens à personne. Personne! Fais grand les filles. Il faut que les dames et tu as fait la plus grande erreur de ta vie.
hakɛto dɛ. E ne wele ka di? Baasi tɛ. Ɲininkali dɔrɔn de don. Aminata. Kabiri ne ye e furu kana bila bi la. Ni Burama ye mun de kɛ i la min y'i tɔɔrɔ? Tonton Bura, walahi ne ye nkalon ta ka da i la dɛ. Sinon i ma foyi den kelen de kɛ ne Amina mun bɛ ne tɔɔrɔ. Sigiɲɔgɔn bɛ ka mun de f'i ye ne Burama kan? N'o bɛ k'i bila ka nin comportement sugu ta ka ne sɛgɛrɛ. Ee, e bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun de fɛ tan? N'i ma foyi kɛ n na. Aminata, i falenna kojugu. I kɛcogo bɛɛ falenna. E bɛ bɔ sɔgɔma n'a wagati kelen t'i la k'a ta ntɛnɛn na ka taa bila fo kari la don kelen foyi tɛ yen k'i bɛ se k'i sigi k'a fɔ ko ko nin don in na ko Aminata tɛ bɔ ne tɛ se ka heure kelen foyi fɔ ko nin ye e Aminata sigi wagati ye wagati min ma n'i diya i bɛ sigi i yɛrɛ wa n'i nana fana i tɛ hali taa di ne ma hali ka gɛrɛ ne la ka baro kɛ hali ne ka cimisɛnninw e tɛ se k'o si kɛ n'i kumana dɔrɔn k'i sɛgɛnnen don hali baro tan tɛ e ni ne cɛ furu y'o fɛn de ye. Ne y'i faamu e fana ka ne faamu ne ka baara de cayalen don sisan an tɛ tila baara la jonya. A ma bali n na n bɛ fɛn dɔ f'i ye furu tɛ dɛ jɛ mana kɛ cogo cogo hadamaden a kan ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ dɛ nin de ye karisa ye a bɔra nin de la o danbe de ye nin ye o ka tabiya de ye nin ye nin bɛ bɛn a ma nin tɛ bɛn a ma ni m'o dɔn i jɛ kɛ ɲɔgɔn na a kɛ man di ka ɲɔgɔn faamu a cɛ sitan ne bɛ caya wagati bɛɛ ka taa fɛ e ni ne ka furu a teliyala quoi an ma temps sɔrɔ an ma temps di ɲɔgɔn ma k'a ɲini ka ɲɔgɔn dɔn o fana o bɔlen kɔ a la fana Aminata furumuso mana don ko kura la fili ma tɛ i b'a dɔn a taama cogo la i b'a dɔn a fini dɔn cogo la i b'a dɔn hali a ka labɛnw kɛ cogoya la e kun tɛ puturu k'i ɲɛda la fɔlɔ finman min filɛ i da la e kun tɛ nin si kɛ nka i kɛn bɛ ka nin bɛɛ daminɛ sisan walahi e bɛ ko kura la siga foyi t'a la. Ɲɛ b'a la Bura tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ne filɛ yɔrɔ min ne sɛgɛnnen na i ka kuma caman in nege foyi tɛ ne la. Ko Bura ne yɛrɛ bolo ye ne wele kuma ɲɛnɛmali la mais n'o tɛ fo nin kuma de don tiɲɛ na to ye ne bɛ taa n ko k'an da n bɛ sɛgɛnnen na. Bonsoir. Ça va? Bien. Bienvenue. Ok, donne-moi une boisson. Et Mariam, ya? Ok. Mariam, bonsoir. Yo, e bɛ ka ne suit yan. I suis fana wa? E bɛ na mun ɲini yan? Ne nana sanni de kɛ. N bɛ mun f'i ɲɛna ne t'i ta i tulo bɛ ne na. Est-ce que i y'i yɛrɛ lajɛ yɛrɛ e b'a fɔ k'i ni ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Madame, e ma bɛ n dɔgɔya? N b'i dɔgɔya. E kilasi de ne yan. An sera yen. N bɛ k'i ɲininka e kilasi de ne wa? I t'i bila i cɛkɔrɔbaya kilasi la. N ko ne ka sira kan n bɛ fan o fan a yɔrɔ ye k'a to yen. Est-ce que e b'a kalan e cɛkɔrɔba est-ce que e b'a dɔn k'e ye cɛkɔrɔba ye? A tɛ tɛmɛ nin kan. E k'an dɔgɔya? E ka muso wɛrɛ ɲini k'i sama ka bɔ ne da la. I tulo bɛ n na? Kunun ta kun ye tɔnɔ Burama bi ta ye Bura ye sini ta tɛna kɛ Buramani ye a barika Ala ye a tɛ tɛmɛ masa Aramani ta kan nka ne y'a fɔ cogo min na ni Ala sɔnna a ma an b'a kɛ o cogoya la an bɛ temps di ɲɔgɔn ma an ka hakili jagabɔ n'o tɛ furu tacogo tɛ nin ye furu bɛ sira min kan ni furu ko k'a bɛ taa nin sira kan
ka sirata an hakili jagabɔ n'a sɔrɔ an ka kan ni ɲɔgɔn ye n'an hakili jagabɔ n'an ka furu bɛ bɛn y a pas de souci an bɛ segin ɲɔgɔn ma ayi Aminata ne tilala Tonobura idela tonobura Aminata mi deli sabali idela ana kuchu mi deli sabali idela wala ka shura A fɔ Mariam sɔnna ka nin kɛ ne de la. Cɛ, tonton Solo, cɛ ye cɛbakɔrɔ de ye sa. E bɛ sɔn muso k'i lamisɛnya cogo di tan? Mais a tɛ nimisa nin kelen in na. Ne yɛrɛ kɔni, est-ce que n bɛna n fâcher Mariam na, n m'a dɔn n bɛna min k'a la. Jo. Era kui jate na chebe bamana la re. Agi lai mai na ti wo. Sika ki agi le chuko. Me do budi ki le ki sa na. Ama se o petne ga o bule pete bule sa che. Susna un gi kam. Sugoro gore. Anla. Amalla. Dafu. Yang tubunia. Blue. Sabalsa. Dumbe tsaya kele. Ali ngai restaurant. Dafu yere katika gelene. Sigi. Kan mele. Kan poste wala yere tu. Kagera tu. Amere tu wala. Mboto re mu du wono. Uno. Ah? Che. Mi juste un mi sama wala. Ele ga jibote je. Ai. Idu men mi de. Ko ga jibori tete. Ne fe no idu men mi de. Jawo yarwa. Oroke. Et merci. Idele. Ne ga mbo nga wado. Fe na kum ne de me ga faketo mi. Fe be foko. Mo. Kuma kun te jire ga minea. Edu me mora no. Fosh. Che.
su yɛrɛ ko ne sigi taara dɔn kelen n bɔra mɛn nɔ ok d'accord kan dɔ ok problème t'a la Asrola, ibang suara sana roh. Saya mau aja. Iga tiere vire. Chuta. Ne bisa je fi mana yake da. Ko ya ndo fa nan wa. Radio Moni. Bude ladi iba ko ke mi fe wa asali sama wa be. Oi, sila to da ko bagala. Bukan fe, iga musore na nari shi. Tata. Cioè, questo è un fare. Adiga legal. Yang aja, ego. Soalnya orang ini punya tarif. Lagi dah event mana punya dobo. Aja ker. Oui, entrez. Tonton. Oui, Marie. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Tu vas bien? Oui. Bien. Prends place. D'accord. Quoi aujourd'hui? Non, c'était. Ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah. La famille? Oui, ça va, tout le monde va bien. Bien. Iredou. Ça va? Quelle est la Ah, Donny. Yemwelo. Oui, oui. Au Kadia. Si, à Kadi. D'accord. Toi-même, tu sais que la famille est donne. Oui, vraiment. Donc, il y a un film qui m'a amené. Ah, Yeah. d'accord. Comme tant libre donne, mais bon, on voulait un abord donne. Ah, Adjarain. Ça va? Oui, ça va. Tout va bien? Oui, oui. Ok. Nouvelle. Tu es tranquille, on est là seulement. Un béquin. Voilà, donne. Ah, ok. Eredou, tu fais quoi maintenant? Tonton, so on a d'aller dehors. Ah Mais quand bon? on est nantiga, n'y a sur la follow. Non, ça va aller. Nala sonama. Et il y a deux choses là-bas à dire. Eh, tonton. Je vais voir ce que je peux faire pour toi. Nya me obejane ça. Problème foi ta là. Ni sera so ro me nga bara follow ko. N'est-ce pas? D'accord. Tu es sûr à part ça? Eh, vas-y, tiens. C'est la clé fleur. I banano. Eh, non, même pas. Wakati na chuka burondo. Vraiment. Ah, non, ouais. Tiens. 200 000. Et tonton Jalare. Non, t'es fouillé. Tiens. Tiens, là. C'est un minute, tonton. Mona? Non, ne l'a dit ça. S'il te plaît, ne l'a dit moi. Eh, Ningacha. Non, mais pas. 200 000. Et tiens, t'es fouillé ça. Ok. N'importe quel parfum sans trop. Ah, d'accord. Et merci. De rien. Naga chaman blano là. Non, on a doué là. Eh, tonton, écoutez. Ah, vraiment. Merci beaucoup. De rien. Sinon, go back on. Non. D'accord. Eredou. Voilà, il y a un bachiti. Il y a un bec à la main. Ouais, non, ça va aller. D'accord. Wakati na chuka burondo, ça va aller. Allah sonawa. Et qu'on est retiré. Ah bon, déjà? Ok. Donc, je t'accompagne? Ok. Ah, tu es promené, sinon, on va faire Eh, à Guerrero. Ah, tu es quand même là, Il est tout non. Ok, après toi. Ok, merci. Bye bye. Ok, bonne journée. Ok, à vous de Merci. même.
200 000 tono sulian bedinema maron ngacha wa binani he dabal bano alin taro me mu fo blinga mutu ni wargo injarani me wari ngacha mari esi senti ferero tige tono sulkula pegan bedi mariam malete ki nyekle fendan neche fosi ay 200 000 tako dinema ine tugulan ngesenti ali duere joni me songal moblisani seniti ferero tige nkula takana nagala danga diyai Leslie, hé mon gars, qu'est-ce que tu as fait? Je t'avais prévenu. Ok. Je t'avais prévenu. Leslie, Yaki va la yéner la boca sur la commune. L'objectif de ces était de se venger de Fifi. Et nous allons faire la. Blabibolo. Il est Blabibolo. Moi, je te dis une chose. Je t'ai toujours dit, pas de pétasse autour de toi. Nous les filles, les familles tu t'en prends à moi. Mais aïe mon éclat. Qu'est-ce qu'elle t'a fait? Et tout n'arrête. Eh, arakete. Bashi foi zula. Bashi fete. Eh, ira bigi magire. Akari gon. Rendez-vous dans le boulot. Ah. Nathan Sinjo, rola igana. Che, o machum da gawli. O machum. Ni gote. Nera kuma ko belaw. Dawli. Okadi. Eh mari. Tono sulni moga koriro. Anta to dumre la, kum ne kan ata rendez-vous urgent dola. Tan fitin doron diano sani man famay. Mewon. Ay inte mesa. Avante te moga. Ay. Mene wo mari. Nim na nyini ngayre faka mu no fe. Tono sul fanam na nyini ngayre faka ni no fe. Dere kun lawa me feka son tono sul law. Kana kede. Ni. Ibe son. Kamo to tono sul gana. Oh. Ibe son. Mogom tigi giri gam maler sabagui. Ibe son. Me mu fana te ka jani na umari. Mo te ka jala ibe tani rama. Mo era mola o te ga cheshila ki be kla ga reagi. No ya kon nanati. Ate ke dene ibla mo place la bain. Ah, mo era mola na kera ela. E tap me jugan mota yere ni ba do e dem. E tap me jugan mota. Donc tanda ma. Te mari. Mo te ka jana sa. O tu isa mo be kele imbansa. Mire afi anne nere de bitaka ta kuma mo fe. Kele ni ba. Fonere afi. O mai dalenti termusula. Ndani nwila me mo dana ate kelem ne ka bladi. Mo be ni ba. Fonere afi. Ni kele kile ya be blane mo ni to no sultai. Aiwa. Ni signa to no suna ni yere. Ayi o kile no woni ndola. Dagawli. Oh, to no su chukoro bani ni bi ta katire chiotege. Ikile nyona demsen. Non foto no suli. Ako gon. Into no. Ala. No ba ti bani into mota nyame fere kula ya. Okay. Janyira mna ko jugu kenyere law. Ko jugu kiyere la re. Mena ko jugu bari kiyere la. Nyola dem sen. Nyani fo balima do nyana. Mbalima ke la kaluye.
Kanifo balima lunyana, rombalima musola kaluye. Imana ke jamana yala la nyawonya, ikana soja mfajuma. Kuntala ne kuntelina, wali nyuma. Eh bien. Oui. Ça va? Ça va. Eh bien. Ah oui. Basti là. Ça va. Ok. Est-ce que nous regardons? Doni. Eradu. Non, basti. Mama. Ne mene yini ngawo. Tono buradu ne fama mare. Tono bura tarafi. Kata fi muna. An fura ɲɔgɔn kɔ an mankan fitinin dɔ tɛmɛna an cɛ a ma se k'o faamuya ko ka taa hakili jaba b'a fin. E m'a fɔ k'i jo t'a la. Ne y'a fɔ ko n jo t'a la n ka yafa ma yɛrɛ de ko k'a bɛ taa hakili jaba. Nka ne bɛ tɔnɔ bura dɔn mɔgɔ min kɔni kɔgɔlɛntigi tɛ puis a ka ko ka nɔgɔn kojugu. I bɛ taa sɔrɔ e m'a fɔ k'i jo t'a la de. Blue n'o de f'i ye mɔgɔkɔrɔba ka ko i da b'o la i denmisɛnninw ma fɔlɔ. I se k'olu dɔw faamu olu bɛ se ka ɲɛ f'i ye dɛ. Mun de la ni ne ye ɲininka kuma o kuma i b'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin ne ye denmisɛnnin ye. E tɛ denmisɛnnin ye. Ne ma da la ne ka ko ka bɔ i bolo. Blue mɔgɔ bɛ nin fɔ a ba ma mɔgɔ bɛ se ka den wele k'a wuya i ye cogo di? E ta in kɔni bɛ i b'a fɔ o de. K'i k'an fa yira n na I dɛsɛra k'o kɛ tɔnɔ bura min bɛ k'an fa ko nege da I y'o fana gɛn. Blue sabali ko dɔw faamu I k'i sen bɔ mɔgɔkɔrɔba ka ko la. Non dɛ faamuyaliba tɛ nin na koyi comme e bɛ fɛ ka lafiya de I ye tɔnɔ bura gɛn ni tɔnɔ bura ma na ne fana bɛ taga. Gomu Blue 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 kira muden suka ne bulu. Imana ke jamana yala la nyawonya, ikana soja mfajuma. Mais ne fa ne mun ne e tɛ se k'i ɲɛ fila e ma ɲɛ cilen de don ka yafa i ma cogo di I bɛ n'a bana ça c'est quelle manière? Excuse-moi s'il te plaît. Excuse-moi. Tu me téléphones. I kun bɛ téléphone na mais o mɛ si ɲɛ filɛ. Les femmes là, on joue fou fou. Putain. S'il te plaît. Ah vraiment. Mohamed. Yemi. Mohamed. Ne m'a fait gana na. Ne y'a dɔn k'e bɛ ne la o de la hali kun tɛ ka se ka kuma ne fɛ ka ɲɛ. Mariam, je t'ai dit que je ne veux plus te voir. Mohamed ne ye jɔn ye? O t'i ka sira ye. Je veux plus. Mohamed ne ye jɔn ye? Arrête, c'est quoi? Arrête, je ne veux plus te voir. Et ton corona, il t'est fait oublier. S'il te plaît. Maintenant, fais-moi Madame, excuse-moi s'il te plaît. C'est ma mère qui a un problème. Bon, je suis désolé. Ok, c'est pas grave. Merci. Ma chérie, oui. Prenez quoi notre amour? Tu sais que moi je suis l'homme le plus heureux du monde aujourd'hui. Moi aussi. Et c'est honoré. Tu vois ça? Je suis très très content de toi. Ah bon?
e cɛ mago bɛ fɛn fɛn la muso la n y'a bɛɛ sɔrɔ ka ban. E m'a da o kuma nin na. Bro mais e yɛrɛ b'a dɔn ne kun sɛgɛnna sa. E sɛgɛnna. E t'a bɛɛ kalama. Ala tɛ waati jan bɔ e tun bɛ boliboli la Mariam nɔfɛ bi e ko ko. Cɛ ma chérie ɲinɛ o kɔ sa. Ni ko ten. Ne ne ka ko. O ye latigɛ de ye. Ah bon? Ko bɛ wagati fɛnɛ de bolo. Ni ko ten. Problème fosi t'a la. Latigɛw kɛra. Waati sera. A ye ɲɔgɔn ye. A banna dɛ. Ko y'Ala ta ye. Walayi. Sinon moi aussi je t'aime beaucoup hein. N'est-ce pas? Allô? Ça va? Bien, ok. Bien. Bien. À propos de quoi? Ah, de nous. Non, tu sais qu'on a oublié. Non, solution arrête là. Moi, j'ai assez attendu. Bon, ne peux pas m'ignorer au Fanasoro. Déjà, j'ai quelqu'un dans ma vie déjà quoi. Vraiment, ça pourra plus marcher. Et ne fais pas de filles là. N'a pas de mal avec eux, mais solution t'as la blé quoi. C'est qu'on a arrêté. Mais j'ai tout essayé, j'ai tout fait. Bon, franchement, tu sais qu'on a. Moi, je ne sais pas toi non là. Parce que quand tu vas ramader un billet quoi. Je suis vraiment désolé. D'accord. Merci. Chérie, tu as un peu de temps. Oui, chérie, tout ça. C'est pas important. Aïe. Une journée avec moi. Pourquoi toi tu es si curieuse comme ça? Tout ça. Bébé, il n'y a pas avec moi. Mariam ne connaît pas. Mariam, moi. Avec moi. Oui, tu. Madame Tavakoula. Ah. Allez, va tenter de boulogne. Ne vais pas faire ça. Ce n'est pas ça. Pourquoi? Mariam besoin de ta femme. Non, tu sais, on a besoin de ça. On boira rapidement. C'est sûr qu'il y a un nos faits. Un temps fait. Et encore ici, on a besoin de. Eh, attends. Chien verra mes borobaki. Ah bon. D'accord. Donc, monsieur Radi. Ok. Eh, chérie. Tu viens là, viens me faire un câlin. Ok. Dunyanate gelemai Adamaya gelema Nesirana monifi Ma? Ndé. Kene? Ça va, alhamdoulilah. C'était. Je suis fouetté. Intel m'a on fait ande. Ma avec toi, est-ce qu'on m'a dégoûté là? Minanta nga jugune. Minanta nga jugune rede. Ça va, ça peut aller. Je suis fouetté. Bashite alhamdulillah. Allah kana bashitana. Amina. Allah ka dema unke. Amina. Amina ko beno ga. Amina. Ti kana joro. Allah ba shoko. Allah ka ci benyana bobuba. Amina. Allah ka duwa umine. Amina rabbi. Ima chanje ali biga ko bila. Ma. Ya tu. Mais est-ce que nous va tout le monde ci et ma pour utiliser. Buwa mbe tout le monde ko ici, teni fanga ka bo an fait en 600 ko jugule. Ma il va se utiliser tout le monde ci ma tout le dagelon ne do. Il va se ku mo ate foi kila. Na me bo. To ku mo. Na to gamu. Donc kadon. Kadon ya nga mo ka ke mama shoko de. Nya me to gamu. Nini ama. Nya fara be fanga chena. Ya ibu ba foi tenyela. Isigile no ibe ga atobo me.
Ama kɔrɔ ka se o degré la fɔlɔ hali bi y'an ɲɛ a bɛ dɔɔni dɔɔni. Hali bi Ala k'aw ɲɛw mɛn. Amina yarabi. Ala k'aw sago bɛɛ k'aw ye. Amina. Allô? Oui. Ouais, ça va, elle est d'où? Eh, tu étais sur le téléphone, non? Hein? Et tu es? 600? Non, maintenant. Maintenant, ça ne va pas fier maintenant. Il n'y a pas de souci, à tout à l'heure. Ma? Est-ce qu'elle était bolie? Buba kelen. Ma dongo tan na. Ti jɔ dɔgɔnin kana dumuni di ma. Dumuni ko an b'o bila kɔfɛ la. Bila kɔfɛ la. Wariko mana na kɔni an bɛ dumuni ko bila kɔfɛ la. N bɛ taa nin ci telimani na ka na. Donc an b'a kɛ ten. An b'a kɛ ten. Awɔ an b'a kɛ ten. Mama Choco. Ala k'i lakana. Ka segin ni ɲuman ye. Amina. Awɔ k'an bɛn. Dagawli koro agli dina muna ango dungo taxi kude taxi di me ni atan ne sele ala kana mo agli jigin na sa ala ko ko be ge duma te yele fate meli wallahi che yele mo zelu no bidon mila mena ne ofi ni badala ndo mane bunche kwena Chocolate. Ni mote. Mo era contesa. Ani poti. Mo mungetu. Mere ma alam ne sisa no kombe tono sulweli. Kombe yele man tono sulwe don. Tono sulwe mo soro ka fani wada. Kale interesse ne tini ka kula bli. Chocolate. Kay musodo soro. Ay musodo ka fiya. Ama toko fane fama foku j'aime ma femme. Fana kenga dai ga tono sulto ino. Ha? Ni ga tono sulto kuma te kuma na mamu fiye tono sulto insa. Ifene. Tono sulto ino mote kan. O mana ne ba ge dogori kan sembo che kore la. Kuma Dieu du che bain wono Dieu wono e ma che foshi ni tono sulte. Ha? Tono sulte ma fa ka ben fe. E ma bala, e ma fa kita fe. Ha? Ne ko la kuma ke fe tono subula. Iba. Sisa mu che ta kale mu sore no fe. Isigna kana to ki bo fe. Madam. Ko en ya gelare. Era gute amari. Me, Dagawli era jatim nege. Amna sega munege nassa. Ha? Ni nan sembo che gola. Ate soma ama njidan moy. Nale mun kana amo kun ko ma wona me morife. Bien. Ni je mo ko mkila agera nyuma agera juma iba ku. Mo gote. Non décourager le nom ben. Koi. Décourager, ça va aller. Ok? Mari. Tu connais tes sera réunion. Ça va. Alors na quelle te forme ballon. Avec deux la mene. Mais ça va aller, t'inquiète pas, ok? Tu dois y la dala. Okay. Ay wani côté. Gambe. Wa gambe. Che ya du la ba cha la iko kita ke. Sisa, utakali fa wale fe ni ko na activate no. Ma foi ya la solo. Salam alaikum. Nouvelle Douma kada au kloka. Couche nakara bébé.
kusiw la samalaɲɔ kalite ko kɔni kuma banna o ni yɛrɛ ye kusi in don denmisɛnnin na cɛmani b'a don musomani b'a don ni yɛrɛ y'i tɛgɛ d'a kan a fraîcheur de wa douceur de wa a emballage non kabako don wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na butigibaw i n'a fɔ Shoprite Tonio Market ni maa min fana mako b'a camion fa santa la walima ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ ni o ye 76 92 18 67. Anula. Anula. Wa. Bashi wete. Bashi tawla. Ba. Ame ka buba de nyini. Ambora ka so ka bolin. No ka sura ba de fesa. Buba. Ani buba man ben sisa. Nefa. Agara to woni. Nefa. O mamun kera. Bébé, ça va? Ko bébé wa? Bébé, au moins t'es gamne. Nanou, ça va quoi? Eh, ça va. Ika kena? Eh, agera to kodi. Eki munu ban. Imunu tanto. Bébé, oda blasa. Nanou kana magana re. Oh mon meno. Est-ce que kungolo chenti gemne? Kungolo chenti kodi. Emne na docteur sori la. Mais oda blasa yere parler nous. Nanou. Agera to kodi. Gafu. O manti nyongo fer. Nanou. Oda blasa bébé na. Nanou kana magana. Endra mu ngano. Iwori nyana fin dorone kumena nana ngomini lai. Ko nyana fini wa? Kana kuma chasa. Est-ce que kungolo chenti gemne? Kungolo chenti kodi. Gafu na ngata sa. Bonga sira. Ai, amta nyongo fer. Enjoy nyongo fer. Nen e. Josab. Nanou boyen. Amta sa. Nanou boyen. Gafu.
Mu bone bina nega. Jonga. Na blue wele. Allô? Oui, allô, Gafou. Allô, Bleu. Ça va? Ça va. Coquin. Et vous, quand vous voulez mon là? Bah, c'était là. Bah, c'était là. N'est fin là. Gafou, Allah est de Kamawa, quand on dérange, s'il te plaît. Ok? Eh, ni wengi chudi. Kuble du une phone yana. Eh bien, allez. Ouais. Mouah. Ça va? Oui, ça va. Il y a téléphone dans la Si, mais j'ai là. Comment tu vas? Ça va. Et ta journée? C'était bien. Paye papa. Tu vas dormir bien. Ni ton camarade de classe fille. Ni ni tu es dormi bien là. Papa, il est trop sympa. Moi, je ne sais pas. Depuis quand il veut me dire, non, moi, je ne pas. Ni papa, il ne va pas dormir. En plus, I want them. Wardima. Ite mogamdo. Papa, quand il me connaît, ma ba wale. Ne du afi ngi ya glitu ya kala. Ato. Sama papa. Usman. Eba doni. Abjoli. Bon. Affiné, non? Il est très noir. Boamadjan, mon surmonté. Et puis, genre, farine doni bala, parce que doni bala. Mais vraiment, il est attiré, genre, ne ticket à la cola. Va ne cliquer à bout. Mais ne blé, chur. Aïda. N tɛ fɛ ka ye I gɛrɛlen ni cɛ na fo ka taa sigi ɲɛnamaya ma tugun. Papa mun kɛra? N ko n tɛ fɛ ka gɛrɛ a la tuguni. Jamais de la vie. N'i y'a natɔla ye sira o sira fɛ, il faut jamais le croiser. Mais papa, il a été gentil avec moi. Aïda. N'a bɛ ka na nin sira fɛ, I bɛ bɔ nin sira fɛ. N'a bɛ ka na nin sira fɛ, I bɛ bɔ nin sira fɛ. Depuis sisan n ye kangari da I ye dɛ. Mais papa, comment on se fait de Mais ka fɛn f'i ɲɛna hali bi I b'a la ko mɔgɔ sɛbɛ ya. Gare à toi. I n'a ye ɲɔgɔn fɛ tuguni. Osinje nyuma ya yedanga bato yale Mogo nyuma di bila komina Ni mogo juku di bila wuro Idi malodine Jugu ya mani Joni ma jugu ya Ilabadi koya beye Saramana musomasa Sonye saramana yo Ona miri judu mani nala Chokani yere faga nyani ye choma nyani labando Adama yabe tende jama Fama ala mana komike jonina Joninu sede Fama ala le Ala tala balina koke
Wari gambalo nyadima, sanu gambalo nyadima kanu, neile fe, nedu yare bili, deninda malu wendi, sara mana malu mani, yare bili, nedu wakanu fe, moye neni mobole fe, konteni anyela. E Kobli ti yamanita chenega donji woro. Ndemso. Kakilisi. Isi fa. Mune be anyefo. Kobli funi nyana ma donji woro. Iye furo dinema niga furo ye ablo wono. Furo ma se ablo wona sira teriyere wono Kobli. Iti nyamega donji woro. Me friend ma dominandi nya fiina ka gele nima ni sela anketugula ibe ablo mele ibaki munga Kobli nyamega donji goro. Iye furo ja iko manga ake bosona ko adi abluma nya ka ketula me abluma bose me ablutiri ni bose mi imma ka ketula Kobli nya ka ketula ati frasira tirigeri kono shu faraklinga amandala be no fe tinyama iben kono me bugiri laje no ye mi fiena me jabi dim Ndemso non Kobli nti negenti jamfa buri be ka mira nela solution foi tenina et sega foi ke e Kobli iti nyamega donji goro nete nini jino de be baraki nolu ya blaro mina net sega teme oka mesra di mai be wuli ibita ko net si Kobli ti nyama ega donji goro ndemzo nam Kobli même mi viena ka gelea kamarani ibi janto ala ibi hakili to ala sino Vous pouvez entrer? Bébé? Ah, chérie? Waouh! Quelle surprise! Ça va? Ça va.
va. Ça va bien? Bien. Tiens, tu en as là? Oui, au maman dit. Si. Oh. Si. Ah oui. Tu vois, mais tu parles nous bien. N'est-ce pas? Oui. Mais quel est le meilleur gars? Vraiment, j'adore ton. Tu es vraiment bijounis ça. Ce n'est pas bien nous bizarre. Bien sûr. Tu connais toi? Comme vous, il y en a trop. On a souligné oui. Marie. C'est le bisou. Maman, il y a des gens aussi. Il y a même une heure. Ne ɲɛ bɛ mun na tonso ne bɛ sogo de la Marie. Que ça soit clair. Qu'est-ce que moi je n'ai pas fait pour toi? Mon neveu n'est pas venu qui est. Ou moi, il m'a déploré la meuf et il faut. J'ai tout fait. Donc, il y a une fait quelque chose de ce que j'ai fait avec elle. Non, ok. On va continuer à manger là. Et puis, t'es mis carrément. Celle qui est là, elle va être bientôt ma femme. Maman, mais elle est sur le comme. Si, si. T'as bien. Sur le comme. Madame. Ça va pas chez toi? Madame, ça suffit. Tu dégages de mon bureau. Madame, elle n'est pas là. Elle m'a fait qu'on un banc dans le sous. Madame, sors. Madame, s'il te plaît. Elle m'a fait qu'on un banc là, qu'on chocolat. Donc, il est là. Madame, hôtel, s'il te plaît. Ne hakili bɛ mun na mais n bɛ mun f'e ɲɛna n bɛ mun f'i ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ mun y'a tigi mais tɛ foyi fɔ fo k'e san mais c'est bon. Eh Mariam. Ça c'est moi je suis toujours. Calme-toi, ça c'est bien. Ça va passer. Bientôt, tout va se terminer, tu seras mon femme. Oh mais c'est fou. C'est moi que tu l'approches au lit. Je veux mon document. Je veux juste mon document. C'est clair? J'en ai marre là. Arrête de tirer sur la queue de l'âme. Ousmane. Ousmane, ne joue pas à ce jeu. Ne joue pas à ce jeu. Ne joue pas du tout à ce jeu avec moi. Eh, ne coupe pas. Ne coupe pas. Ce n'est pas bon. Il y a quoi? Tu veux quoi? J'appelle les éléments. Ouais. Tu les appelles tout de suite. D'accord. Je veux qu'ils disparaissent. Il n'y a pas de souci. Qu'ils disparaissent. Il n'y a pas de souci. Ça marche. T'inquiète. Et vite fait. T'inquiète. Allô? Ouais, t'as bien. Allô? D'accord. Le nom vraiment ça, non protégé. 500. Ok? D'accord. Nyani fo balima dunyana mbalima kela kaluye kani fo balima dunyana rombalima musona kaluye
imana ke jamana yala la nyawonya ikana so jamfa juma Madame. Madame, kana tasha asin ko bana kaba. Ako te bolo tula tele bolo. Madame ne tara ne ba ya to godi. Asin, ça va aller. Eka to yame. Madame, midel. Ala ka yare fomo. Amina. Madame. Tiens, tu es que n'appelle pas des fonds dans la foule en omnibi. C'est que l'air est grave. Faut du coup pas d'autre que. Ah mais tout dit. Gamsou. Les gamsou. Et puis il l'a dit. Mais tu n'es la manière mi quoi que l'autre. Nini laisse les là. Oh. Qu'il est échoué. Ah. Nache, tu qui femme. Et il laisse les là, qu'il est échoué. Mais tu es moi aussi, non? Il y a que les balayer de même que passer demain. Ah oh. Laisse les talos faire un appartement. Eh! Allahu Akbar. Tiens, il y a un peu de ça. Il y a un banni. Eh! Mais tu as quoi que la Togoli? Comment il y aura une ou bien à la Togoli? Qu'il est à Gala. Parce que tu as des dîners sur le sol. Mais aussi, c'est la frale. Ah, Nache, il a dit et qu'il n'est la dit les silicoïna. Quand il y a un ticket pour ma fille. À quel endroit, Maké? Tiens, Joe. Ni betoui, vous sans me mina. Mais fait qu'à guérir des diams, des bons éléments, qu'à faire iraka. Mais quelqu'un. Nache, Mimi Fiana. Neteri. Laisse-les neteri. Maintenant, d'abord, quelle est la bille? Maintenant, dans la Chine. Est-ce qu'il est global? Med. Nache. Menace c'est à regarder la même chose. Laissez-les netterier et netterier. À quoi qu'elle est? Une centaine la bille, une centaine la Chine. Ou même une fille n'était frappée chauffée. Y'a femme. Mi piba kalama nega madame mi ba kalama la jolene. Wan te fen denga na kaso nte anu. Y'a femme. Ni jana teke kambe fi. Ahmed. Birin dara la ko tu es un lâche. Et ne veut tirer la sang du même de la Kenny. Billa, yore irana. Même comment que les filles. Et donc, et théo ne veut pas. Ni veut faire un démo, ni te faire un démo final. Pour le faire plus tard. Et puis, mais comment que les filles. Yo, yenga chere. Madame la jolene. To kerefe. Sinon, ni tu pourras laisser les finir quoi, ni qu'elle est là. Jo, dis-toi que tu es contre moi. Ok? Mogo nyuma di bila komina, ni mogo juku di bila wuro, idi malo dune. Jugu ya mani,
abadi koya beye saramana musomasa sonye saramana yo jadile onna miri judu mani nala chokani yere faga nyani ye choma nyani labando adama yabe tenne jama fama ala mana komike jonina joninu sete fama ala le ala tala balina koke Sanu gamolo nyadi makanu neile fe nedu yare bidile deninda madomeni sara mana madomani yare bidile nedi wakanu fe Angle tanti. Aïda, ça va? Ça va. Somogo? Ça va soula. Bashti? Tanti bashi bere. Ni tega blog a nouvelle soro ni tega ali passer a soro téléphone na. Aïda. Blog ko ni ta ma ke chugu. Ni blog cliff la ra dream plan ne ra ta ki bara foi de kalama. Ko cliff la wa tanti. Cliff la. Tanti be age to me ni mada o kuma la meta la ga soro. Tanti. Kuma mune kira blue be mi ataka sokono nala. Ava, sono Dema. Ya. Bon. Mariage c'est là. Donc là, il d'accord. Mariage d'accord. Oui, bien sûr. N'est-ce pas? Oui, bien sûr. Ça va ici. Ah non, vraiment, ni me coach. Sekarang lagi berjaga.
Ok, voilà, vamos a embalar la casa. Fais comme moi. Mais tu as fait. Ma fille, on est même fait écouter là. Écoute là. Comme me maram kuina ke, wallahi momedi, comme me maram kuina, ha? Iba afoina. Bita temelgo ye ke wale mi ke bina ma dambi ma momedi mbe nyere yiri la. Nti fo efinya na ka dambi ma de klo ngap mala. Iklo bana. Wante kuma mi ko febla da ni maram ni nyoko chela. Attends. Mon la maman va ramener une histoire là. Avec la femme Mariam et maman envoûtée. Atiquement fait, elle n'était dans ma tête sur un thème. Est-ce qu'il n'y a pas de de toute façon, je n'ai pas fait un jour irrévérable encore. C'est ma mère après tout.
Il faut que je cherche une solution. Allô? Ouais, inspecteur. C'est comment? Oui, ça va bien. Et toi? Dieu merci. Ah bon? D'accord. Ok, d'accord. D'accord, je vous rejoins tout à l'heure. Ah, ok, demain. Il n'y a pas de problème. Sinon, on t'a, Inch'Allah. Ah, merci bien. Allez, bonne journée. Attends, il faut que j'appelle Mariam. Ah, où elle est? Allô? Oui, bonjour. Ça va? Dis-moi, c'est une Tambibola. Ah d'accord. Parce qu'il me fait un numéro quoi, je veux qu'on parle. Pardon, mana kɛlɛ la n se ka n sigi wa? Ça va? Ça va et toi? Bon, mais kan mɛn da Kan fosi tɛ i kelen min jila yale yan nɔ dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Bɔrɔ tile fila in na ka fɔ ne tɛ ka fosi faamu. Jango ne yɛrɛ c'est très bizarre. Nanu, foli yafara ni mare. Munna? Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna daminɛ yɔrɔ min na ka taa bila yɔrɔ min na. I b'a dɔn dɛ, ne bolo nafa tɛ nin si la. Ne jarabilen nin na dɔrɔn ne bɛ fɛ i ka chance kelen de. C'est ça qui est important pour nous. Nanu. Hey, Mariam. Et comment ça va? Ça va. Tu vas bien? Prends place. Quoi, il m'a encore? Ay ne yɛrɛ nana mami. D'accord. Il est fait nos commandes. Ay ne ma foyi t'a fɔ. Garçon! Oui. 2 jus, s'il vous plaît. Ok. Alors. Ça va? T'es sûr? Oui, ça va. Ok. Il y a un niveau de bachité. C'est à propos de l'incident qui s'est passé la fois dernière. Oui, salut. Merci. Merci. Bref, c'est à propos de l'incident qui s'est passé la fois dernière. Alors, Mariam, je vais savoir. Mon est blanc. Mon est là, ni soro to wodi. Mohamed, ne bɛ fɛn kelen de f'i ɲɛna depuis ne kɛra ɲɔgɔn fɛ wallahi ni cɛ foyi ma kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ se k'e kanu to n dusukun na ko n bɛ cɛ wɛrɛ far'a kan o tɛ se ka kɛ i ye mun ye
ne tonton ne a tun bɛ wariw ni fɛnw di ne ma ka tila ka ne ni n terimuso invité y'an ye don min na yɛrɛ a y'anw invité ka taa k'a ka entreprise fête de bɛ yen donc y'an ye o de senfɛ ne tun t'a dɔn ko hali fɛn b'a kunna ka ɲɛsin ne ma parce que ne y'a bila faya minan de kɔnɔ mais o tun t'ale kɔnɔ fo wagati min na a nana ka na fɔ ne ɲɛna ko ale tɛ fɛ ka e ni ne ɲɔgɔn fɛ tuguni k'ale bɛ fɛ ka ne furu. Mariam, ti jɔn ka kuma kelen f'i ye i tɛ denmisɛnnin tugun ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin tugun cogo di mɔgɔ bɛ se ka nin geste ba in bɛɛ kɛ e ye ka tila k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tɛ o kɔfɛ e yɛrɛ tɛ se k'o faamuya cogo di han. Ne tɛ se ka bila n kunna k'a b'o ɲɛsin ne ma. Bon, ni yɛrɛ bɛɛ la foyi m'an tɔɔrɔ je comprends tout ça en fait mais i ma sɔn ka tiɲɛ de fɔ n ɲɛna sabu ne y'i ɲininka i ko n ma k'i tɛ bɔ k'i man kɛnɛ mais ni ne tilala ka taga e ni cɛ wɛrɛ sigilen sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ e bɛ fɛ ne ka mun miiri ne tɛ mɔgɔ min dɔn voilà pourquoi j'ai réagi ainsi. Hein? Ne jo ma k'o la. Ne jo ma k'o la donc ne man ka réagi tan quoi. Ayi ne ko n ko ne de jo t'a la. I jo t'a la n'est-ce pas? Je comprends, ok. Maintenant je veux pas qu'il y ait un ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ tuguni. A tɛ n sɔrɔ. Que ça soit clair. Ko kɛra cogo o cogo n'i y'a fɔ a bɛ faamuya n'a ma kuma an tɛ ɲɔgɔn faamuya ou bien depuis ne kɛr'i fɛ ne ma deli ka nkalon tigɛ i ye ne ye n tilen ka kuma tiɲɛ bɛɛ fɔ i ɲɛna mun bɛ bali k'e tɛ se ka tiɲɛw fɔ n ɲɛna. Ne bɛ siran n'a fɔ. Je te pardonne mais n tɛ fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ tuguni. A tɛ n sɔrɔ tuguni. Tu es sûr? Je te promets a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. Je te pardonne et sache que je t'aime. Toujours. I yafara. Yafara. N b'a yira nin na k'i yafara. I bɛ fɛ k'o de dɔn. Hein? Allez, lève-toi. C'est bon? Tu es convaincu? Un jeu. Sinon, à part ça, activité du même. Bon. Ne ka activité bɛɛ kun sumayara. Hali n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na tuguni. E kɔni t'a fɔ k'e kun ye fɛn bɛɛ dabila nin de kama. I mun ne bɛ fɛ o ma koyi. Ah mais o tuma ne tun bɛ n yɛrɛ faga. Ko kɛra ne min na ne tun kan ka n yɛrɛ faga de quoi. Ayi e tun t'i yɛrɛ faga. Hein? E b'a dɔn très bien ne bɛ e fɛ. Wa mɔgɔ si tɛ yen ne bɛ baro kɛ ni mɔgɔ min ye. Terikɛ tɛ ne bolo yala ɲɔgɔn tɛ ne la. Min yɛrɛ bɛ ne distrait de plus o ye n ka enquête in ye concernant ma sœur. N'o bɔra la sans toi qu'est-ce que je vais faire? An banna sa. Hein? Nin y'o bannen o. C'est sûr. An tɛ fara tuguni. Je t'aime Mariam. Je t'aime aussi. Ouais, monsieur Bouba. Oui. Atchongoli. Ça va? Ouais, Ouliga Tourango, s'il te plaît. Mouna? Oui, Ouliga Tourango. Mouna? Comment tu m'as d'abla, Ouliga Tourango. Ne Moungé. Non, on a pas droit.
Mariam, ça va? Ne mago kun b'i la o. E mago ne na? Awɔ. E mun mago bɛ ne na? Mariam, kɛlɛ ko tɛ sa. Ne mago gɛlɛnba de kun b'i la. Bi de sera e mari e mago bɛ na jɔ ne na. Mariam, i bolo la i dusu kan sa. Han? E ma maloya. Mariam, e ka ne lamɛn ba in. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ e t'o dɔn ou bien? N tulo b'i la i ka temps tɛ ne bolo dɛ. Mariam, sabali. Juguman tɛ. Komi an ka mariage sera dans quelques jours. A kun ka di n ye i ka ye n ka kɛnɛ kan. Ah Allah. Mɔgɔ dɔw tɛ malo. E mari de bɛ n'i jɔ ne ma bi k'e ka mariage. Oh Mariam. E terimuso tɛ yan. E terimuso ne? Awɔ. Ka bɔ a la min? Mariam, ne dun terimuso y'i ye dɛ. Bi de y'i terimuso ye ne yan? Hali kunu ne terimuso kun y'i ye. Wa hali sini ne terimuso y'i ye. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la ni kɔni sera ka ye kɛnɛ in kan vraiment a kun bɛ diya n ye. O de ka di yan. O de ka di. Problème foyi t'a la Mari. Mariam, o dun bɛ diya ne ye. Inshallah. Ne ni n ka dadi bɛ se ka mariage kɛyɔrɔ la. Ko dadi wa? Bon kiriti. Dadi. To la ni mo segna ɲɔgɔn ma ya. De toutes les façons, je m'en fous. An ka ci la wala. Malo kele mani bali ma fila chekele kele mani teri ma fila chekele kele mani sinyo ma fila chekele kele mani jamana fila che o kele mani ate kele bila baden jugu nana mukama baden jugu nana jamfalema Sinji jugu nana mukama, sinji jugu nana jamfalima. Abe bali majugu nyana, obade nyuma nyaye dangaba toyale. Abe sinji jugu nyana, o sinji nyuma yaye dangaba toyale. Mogo nyuma di bila komina, ni mogo jugu di bila wuro, idi malodune. Jugu ya mani. Johnny Majuguya, Ilabadi Koyabe, Saramana Musumasa, Sonny Saramana yo. Wana Miri Mani, Miri Judu Mani Nala. Jokani yere faganyani ye chomanyani labando. Adema yabetene jama. Fama ala mana komike Johnina, Johnny Nusete, Fama alale. Ala tala balina koke Nisirana nisaya mabo. Pronto, crescer. Ah, não. Oi, Xeri. Você.
Waram sen to ni jo sa. Amo nanta. Aha, wate. Awo. Bébé, qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, attends, je t'explique. Je te demande, qu'est-ce que tu fais ici? Ça, c'est quoi ça? Il y a le bureau de la Djati, et bien ici, il y a non, et bien on est là. Ça va, maintenant, Et Alachi, tu oses me faire ça? Sans joli coyon. Bire bene sarakeni. Ma chérie. Et bien, il n'y a pas de monde qui a mis une Est-ce que comme ça, il faut ça? Ma chérie, ça va. Grâce à mon père, toi, tu es ici. Il y a un bi, et bien, il y a ne fari comme il y a ma chérie, ne me touche pas. Et ma sœur, faut que tu la djinn qu'on connaît Sarah. Oui, Nini. Et ensuite, il va de Gona. Et bien, il y a un connaît Joël. Toi. Ma chérie. Toi. Laisse-moi. Ne join. Me claque. Ah, peut-être mon suku kele on est. Ça va, me Kona muni kele on le be yala nyoko no fe. Ça va. Ah, ben mo lan koloni. Ini barati. Mais nte fe ka nyetugu ka yelen ki jole sore yan no. Ma chérie. Ça va. Ngai bi nyanata. Ni furu. Walma mimi na ke. Nta do mimi kere, mais ne be minke moi je le sais. Ma chérie. Et Théo, ne me touche pas. Kana magana, kana oser. Mais laisse-moi te dire. Kana magana, Mungera. Si tu me ne tu mine bunya, ne kumika ne bunya doni. Et tu n'es qu'un là. Moi je t'ai supporté, qui ka famille be supporté. Malgré tout. Il me dit fait que nanya be assumé il n'en fait parce que qui kadine. Ngabi bolo bira na ne sarana. Calme-toi s'il te plaît. Et ne sarani là. Eh ma chérie, ça va aller ça. Denani. Mais tu as bien fait. Sors. Sors! Laisse-moi te je t'ai dit de sortir de mon corps! Et regarde, à la team, off là. Il t'a fait quand il y a là. Tu sais, si c'est comme que là au bana, fais un peu de grâce. Tu me fais comment le faire? Comment? Très sérieusement. Il te dit. Les frères n'adorent me faire un sommet ratifié. Est-ce qu'il peut rien voir? Oui, Janine. C'est sûr. Allez, viens. Très bien fait, hein? Et promets-moi de ne plus jamais recommencer ces genres de bêtises. C'est promis. C'est promis. D'accord. Arrête, attends. J'ai une surprise pour toi. Surprise? Tout de suite. Ok. Rien d'autre. Tadam! Allez, allons-y. Oui, Diano. Ni burangnya do? Burangnya? Bismillah. Saha. Mamso? Kore basiti. Basiti na burangnya. Basiti. Ama kaira. Sigara burangnya. Jumaya. Tara siti. Anfama. Akira tunu e. Kore basita. Ti sabo mo yo. Burangnya. Nada jiri wa falo.
Ah, ok. Merci bien. Bismillah. Bashi tahu Bashi tanah Malaka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bashi shite. Bashi shite. Terus shite. Bashi shite ada. Oh, bashi tea. Bashi freitada. Ku bebana sa. Doni. Non, bebano. Ibrahim. Non, bebano. Écoutez. Non, on écoute. Nya wili mana fe aya fam. D'accord. Mo bebana pe. Dinte ba ko lawo ni ko mo man na nga si ko na nga kere be na furu kono abe fe et puis ça passe quoi. Arrête d'odorer. Avoyera wa kalama. Mba kalama. Me fe ka do no were fe na mi nyon kalama. Am no kalama. Aha. E a wele bi. Ay ma wele. A wele ke. Wele fe. Ko be no wala. Ko be bana. A wele. A wele. Allô? Ça va? Yen kaw. Ko le bachiti. Ay mi wali jugumala. Ya fanyini no walisa. Awo. Ibangere na bona bi. Ma foi. Ala sana. Kwa kanisa ma. Mura yo ba fi kike na sama de. Aba nyam. D'accord. Merci. Come bana sa ben no de fio. Oh, nabi na isa nabi na do mi fene yere fene ka ha neste po fio la yere ka ho do. Bro, toto. Oh, di te ba ko lo. Voilà. Tengo ni abe banisa. Ni ko do jateminɛ e la an na o na sugu la f'e ka machine ka di sa. Ne terinin o ma e tɛ machine ka di ko in ko kalama o bɛ ɲɛna ka dugu ci najini ka di filɛ a ka di na i ye bɛ sosi fɛn fɛn na a ka d'a bɛɛ de la surtout zamɛ e ka k'i ka zamɛ laban kana ni fɔ ne ɲɛna sa ala kelen ta i ka taa essayer i bɛ tila k'a fɔ ɲɔgɔn don problème foyi t'a la me caman ta bi dɛ ok Jarakɛ u bɛna joli ma 1,400 ok u fo ja u d'a ma comme ça ma bɔ ni ma bɔ ni lait alibuko ye 1,000 de bɛ n bolo donc sisan n bɛ u dépôt k'i kun komi i ka numéro bɛ n bolo awɔ n terinin ne kɔni ne bɛ taa ni n dɔ ye non tɛ problème e ka taa essayer bani ni mun bɔra o ko la i bɛ n'a fɔ n ye sa najini ko ka di awɔ kala alibu in kala donc n bɛ dépôt k'i kun n y'a mɛn parce que n ka daga de sigilen don n ka najini dɛsɛra dɔrɔn n bolila e ka nin kɔrɔbɔ bani mɔgɔ de bɛna don duman dunna tile filanin na Jarakɛ tɛ mana kelen di an ka kɛ 2 ye sinon e ka najini ko in a essayer bani ka di in tɛ wa e bɛ tila ka na surtout a mayonnaise yɛrɛ n'i y'o kɛ buru kɔnɔ i ka denmisɛnninw tɛ mayonnaise wɛrɛ dun bilen n'a ka ɲi ta sa fo ka n daji cɛ an da kɔnɔ ou bien an ka tila ale bu ni mayonnaise ninnu di ka na voilà n k'olu dilan yan nɔ voilà c'est bon wa terinin ha i b'a mutarini na a k'i ka sogo marini bani i ka sauce vinaigrette fana dilan n bɛ bɔ ko la i b'a fɔ n ye ne man nin ka ɲi ta e bɛ ne najini ka di ko ye n tɛ kulonkɛ la dɛ sen t'a la ko n yɛrɛ tun y'a décider ni nin ko yɛrɛ banna n bɛ baara bɔ n ka programme na pewu ka baarakɛyɔrɔ la taga jɔ ka n wasa don n ka denbaya la ani n denw bamananw ko ko dɔ bɛ filaw bɔ kun bɔ a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ n tɛ baara bureau datugu kun bɔ i bɛ ni organiser i bɛ se k'i occuper cɛ la ani denw
kala ka baara kɛ baara in bɛ dɛmɛ a b'i ka denbaya dɛmɛ a b'i cɛ dɛmɛ adamaden mana ye ko o ko la i k'i se k'i organiser dɔrɔn n'o kɛra ko bɛɛ bɛ ɲɛ ɔ muso ye fɛn sɔrɔ cogo o cogo walima i kɛra bolokoli ye cogo o cogo i cɛ hali ni filenkolon de bɛ biri a da la a ta n'i bolo fila ye n'i y'a minɛ n'i bolo fila ye o b'i ka diɲɛ ɲɛ a b'i ka lahara ɲɛ o bɛ cogo min na i n'i cɛ ka fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka denw fɛnɛ lamɔ ala ye den minnu kalifa aw la k'u lamɔ k'u bila sira ɲuman kan parce que ala ka kalifaw don n'a ma o kɛ a bɛ hakɛ sɔrɔ n'a y'a kɛ a bɛ baraji sɔrɔ ok i b'i organiser k'i hakili to i cɛ la hakili to i denw na ka baara fɛnɛ bɛ k'i sen ok ala k'o hakili d'aw ma ala k'o nɔgɔya aw ye amin arabi ok mais sira ɲini kelen n tɛmɛtɔ n ko jɔn ka dɔ ka foli bila i la ne ka gudobinɛ de bɛ yan ne n'o kɔni de bɛ baro kɛ ko ne n'o dɔn ko n y'a faamu sira ɲini fɔlɔ inshallah wura ne ka sira
ɲuman Blue akibora depuis nana ma nyana folo aja din ngane segen bi koy ni blue depuis ni blue fora ngon ko fakula na bulla kata afado en fi beren fi blue na le ko fe ni blue ta kasika ngon fam blue bene fu so goma abtaka yala herola abina dumuni ngeni ko ngayammi shufo rutin kelendu blue betida bana abakane éviter ami ne dunya kan adai amena ni ga blue latigi yi ga fa ko nya fayena abete fa wene be fa ko ndun ne ko ni lamio am fleur na mu de sen blue dawli lami ban blue de dimisene blue no ke ebina ko ta ki wodu ko e kon maro fa ko amna ke to ko ni don la ko na be bo kala masa akame era da ko ta ta ne mo da ko no bien ne te demi fe ni yoro ina de dawli ko be ni fe te mo ko la mere quoi dawli ni man be ko man shima ne ko kuma imbe famnya ne refleur nan ni second na ready sitting bling choix foi timbulu tienfo définir ya don ko bluga deni fari David aida ada fari David wallahi ada fari David imo da ma do nyongo no
Depuis que Raninski a réfléchi, Miridiana, depuis n'indini yon douina, tini mine bunya, tini wulu du fouille la mamako. Non, il y en a marre de mener. Wakerandi fait, Alcasro Bouti a venu à nous. On m'a dit fait tout qui sera sort. Non, jamais. Donc, du coup, Ninski a réfléchi, yon vagance good mengajo. Et rebado chenye munkenila. Chenye ku ere bekida ko fenta ka sika jarabi chewrala. Nin ta ka sika furfushi batra. Jadi ain manke amina. Ni ga vengeance ko no ikarto no. Iga no kun pe boy ni kan ni kuma fena. Donc maintenant là, hein, blula sigi ika kuma fe. Ika chembe fena. Kan na foi do wala nzina. So now you can be detested. Abina jugware. Yame. Na na bikuni ne chen foi. Ndako. Ndiga na temene. Wala la kuwere. Kanna ni wuri ka na ka. Ansu. Kandi. Hello. Ansu. Ça va? Infoma. Doni. Ibu tara klela. On tumbora. Infoma. Agara foma. Era kilefle. Akiro ye. Wa. Ami. Mena mo. Blo. D'accord. Blo. Sige, mago bila. Mon ami, ça va? Elle a tout dit. Misro. Oh Dieu, ça va. Avec la Lola. Oui, la Lola. Faut partir. Ni mes filles. Rien d'accord. Ok, non mais. Pour faire. Pas de problème. Ne pas n'être. On a journée là. Ok. Pour faire. Jusqu'au dernier. Nega dimne koro iga don como ko sega de ngulu akla ka ma jugui nene dimne ne koro droit da roso ne farla lo nega jenati ke fembe ne dimna ne koro dro ne ka fembe bi nyakami ni wele kilasigi me fanga kuma ifa kurika depuis kuma jabi to kanyi ninga ifa kula bi ni ifa ku funfe bi ifa kula na chembe fi
Mais ga bili kuna nya ke ka da mun kan mun te fe ga kala ne ga cin Blue ifa ni mo nyene ma badi te pa yin furu do mina ka du kono man toro klikle ate fe ka jigne la na re nye ji boto la dro abaje wa na ka bulla fembe ko ni amite mama ego ni te fe ka fo ne fa sarari ifa fatura lo de ki fa fatura ne am nga calvaire dam nena ne man la fiya ko tuguni ne bura muso ifa balmo shite ka ne tu mpe ko ne di fa faka Blue ni masika lafiya nini mashi ta ka finyo kon famanya du kono ifa balmo ye nege ani le buramso Blue be fo muso ma yoro ke edi che faka Blue be ke mo tere mere be nyebe joila dugu kono be ota be clara ne gento nini ene gen nesika singa tam fasola ta ro kuntinila Blue ga famia Queen fone yana est-ce que apu mesenna depuis pour ma janine yini ngam fa ko la pour ma pe ite tanjoli ite kanjoli fone yana ikumi shinga fone yana duro ne ba famia ego ko ne te gere ela ko e komandine mo ko wadne foga ba flatene bolo ikelendoro ne bene bolo me chenere la fako hamine kumena e ma en do ne la foga se bima tono burama mi fene kumbea iyo fene ge ne dum men fa wonne ge dawre la muma ne tuyen fone na kunte sen naw e Blue Blue fini ya fara nema ne ya famma so bo ya famma ipse kan fa photo do irana te problemi ngari ga téléphone bo say gam la si wole ga téléphone me gam la si wole sa non wa marché tragato allô oui protection civile dole urgence do ma bole anoko na so observer na sansa
Ouais, mais géolocalisation, tu as au moins 500. Sergent, on fait comment maintenant? Si ça me tourne, nana. Mais pourtant, moi, je suis moujé, ou bien? Moi, je suis moujé. Je suis clé en fait. La flèche, il y en a. À toi, clé. Bon, il y a un bé kulu jigini dari. A jigini me sura famara de fait. C'est bon. Ça va, je suis contente. C'est quoi? Tellement ravie de savoir que cette racaille est enfin sous terre. Trop contente, trop contente. Tu peux même pas imaginer. L'essentiel, c'était ça? Bien sûr, mais tu sais, la seule partie qui me fait un peu mal là, c'est quoi? C'est le fait que je ne l'ai pas vu mourir, quoi. Oui, je vois. Mais il m'a un terrain nous quand. Non, il valait un bon terrain nous. Ouais. J'avais de la valeur. Mais de toute façon, c'est à moi de régler ça en fait. Donc ça, c'est pas un souci. De toute façon, je suis contente. L'essentiel, je suis contente. Tu peux même pas imaginer à quel point je suis contente. Hey! L'essentiel, c'est ça en fait. Si vous êtes contente là, c'est ça. Il faut qu'on fête ça. Ça mérite quelque chose à boire et puis on va se faire plaisir. C'est la fête. D'accord. C'est la fête. D'accord. Oh là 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 là. Là maintenant, tu sais ce que je vais faire. C'est de prendre des bons congés à Dubaï. Ouais. Aller me reposer, me relaxer. Non, ça vous et toi, qu'est-ce que tu vas faire? Bon, je compte faire la même chose en fait. Tu vas partir où? Je vais rentrer dedans. Oh là là, tu vas aller danser le coup de marteau. Ouais, coup de marteau. Ah, mais tu le mérites aussi. Hein. Après ce boulot acharné là, tu le mérites largement. Non, mais tu es le meilleur. Toi et moi, c'est à la vie. Ouais. On garde toujours le contact. Jamais ça ne va changer. Je suis là, je suis prêt. Tu es le meilleur, tu es impeccable. Je ne pouvais pas trouver mieux que toi sur ça. Je suis flatté. Merci beaucoup, madame. Non, je t'en prie. C'était un plaisir. Ouais. C'était un plaisir. Ça tarde. Centre chéri mi fame. Ah, tiens, en fait, il y a un centre. Ah. Merci. Ok, merci bien. On trinque. On trinque. À la victoire. Yeah. À la victoire. À la mort de nos ennemis. Et au meilleur. Et au meilleur.
La vie est belle. Belle, belle, belle. Dis à part, le business, ça va? Oui, ça va. Tout roule. Tout va dans l'ordre. Ah. Quand je me suis permettre qu'à tout d'autres Dubaï, atmosphère fallait et tout. Ouais, non, ça vous fera du bien. Mais Dubaï, je suis là, n'importe quand, je suis là. T'inquiète, toi et moi, c'est à vie, hein. Comme je t'ai dit, c'est à vie. T'es d'âme là. Ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir. Ça va pas? Il fait chaud, on dirait. N'est-ce pas? Ouais, tu vas bien. Tu vas bien. Tu sens? Ouais. Comment ça va mal au ventre? Ça va pas? Ça va pas. C'est sûr. Oh, putain. Moi aussi. Oh là là. Ça va pas, madame? Non, ça va. Essaie d'appeler une ambulance. Une ambulance, s'il te plaît. Salam alaikum. Nouvelle Douma kada aukloka. Kush nakara bébé. Kushu la samalanyo qualité ko kon kuma baneo ni yere kushindu demsenna chemani badu musumani badu ni yere tegedaka a fraîcheur de wa douceur de wa emballage no kabakodo wa abesoro mali fantan nani bela jelena boutique baw ina fo Shoprite Tonio Market ni mam fana makuba camion fa santala walma ni imago be kuna foni wero la ifseka nege jursira kongo ni o 76 92 18 67